O ye ne se, ne tɛ se ka foyi de kɛ, ne tɛ se ka foyi de kɛ na. Nin ye ne se de. Ka sabali sa. Ka sabali cogo di? I yɛrɛ k'a jateminɛ, e b'a dɔn a man nɔgɔn. O b'i fɛ ka wari suɲɛ ka d'i ma. Siyaka sa, ka wari suɲɛ tɛ o, e yɛrɛ k'a jateminɛ. 100 bɛ mun de sɔrɔ sugu kɔnɔ? Bintu, ne tun bɛ joli d'e ma kɔ? Ne tun bɛ wari d'e ma fo 400. N'i y'a ye a nana kɛ 100 ye, gɛlɛya de bɛ yen nɔ. E tɛ baara, e yɛrɛ bɛ baara nin dɔ la, i k'i débrouiller dɔɔni. Siyaka, ne bɛ baara nin dɔ la cogo o cogo, n'e ka devoir de don. E de kan ka nasɔngɔ di. Ɔ mais ne ma dɛsɛ o. Mais 100 de tɛ fɛn ɲɛnabɔ. Bintu, 100 bɛ mun dilan a ko ye bani, 100 bɛ mun dilan a ko ye. I y'a faamu wa? Ne tɛ se k'o kɛ. 100 bɛ min dilan ni ne y'a ko ye, e tɛ se k'a dun, ne tɛ se k'a dun, a bɛna kɛ dumuni na tiɲɛ de. A ye se hali ka kɛ 200 ye. Bintu, baasi t'a la koyi. E yɛrɛ filɛ nin ye, mɔgɔ yɛrɛ b'a ka wari di e ma, nafa yɛrɛ t'a la. E mais cogo di? E mais sɔrɔ dugu bɛ jɛ dɔrɔn i b'i pan ka taa ko sugu feere kɛ. Siyaka, tiɲɛ yɛrɛ la. Dumuni tɛ mɔ a mɔ kuma na. Siyaka, ne ka feere ko mun b'o kuma ta k'o se yan sa? Ahan, e ka feere ko mun b'o kuma ta sisan. E bɛ wuli depuis sɔgɔmada joona fɛ ka dumuni galaba galaba Bintu k'a sigi. Ne bɛ wuli, ne mago bɛ e la, ne b'a sɔrɔ e bɔra ka taa feere la. E fana k'i hakili sigi dɔɔnin sa, wari bɛ ɲini mais i b'i hakili to i cɛ la fana. E nana wari ɲini de la, o bɛ na ni fɛn. Siyaka, ne b'a dɔn ne nana cɛlasigi de la, mais e yɛrɛ k'a jateminɛ ni ne fana ma wuli ka dɔ kɛ n yɛrɛ ye kun, han? Baasi t'a la. Ne bɛ se k'an sigi ten yan. B'a dɔn i bɛ ka dɔ k'i yɛrɛ, o donc ne bɛ ka 100 de se bɛ ne nin waati in na. I yɛrɛ ka 100 fara a kan. 100 tɛ ne bolo, n'a bɛ ne bolo ne b'a fara a kan. Hali n'a b'e bolo e t'a fara a kan bi. N'a b'e bolo e t'a fara a kan. I ka sugu ta in, i ka sugu ta ye Bintu, i kan ka da dɔ bɔ a la ten dɛ. Siyaka, tiɲɛ na ne tɛ se ka fɛn b'o la dɛ. Baasi t'a la. Ne tɛ se ka fɛn bɔ n ka sugu ta la. Ayi, ne tilala koyi Bintu. I ka ko b'i yɛrɛ bolo. I y'a faamu wa? Kana n'i jɔ ne ma k'a donna tan, mun se bɛ ne b'o d'i ma. Kɔrɔlen ne tun bɛ wari mun d'i ma. Caya. N'o se tɛ ne ye, mun se bɛ ne ne b'o de d'i ma. I b'o di, hali n'i b'a kɛ feerekɛla la, an b'a min ten. I k'i fara n na. Ɔ mun kɛra? E y'i ta fɔ sa, a ka ɲi nɔ. E y'i ta fɔ. 100 in ta, ne b'a nan tobi k'a sigi. I bɛ bɔ ka na n sɔrɔ yan. Siyaka, Siyaka, hakɛ to sa, na ba nin na. A jumɛn kɛ? Hakɛ to sa, n mago yɛrɛ de I t'i bɔ ne kunna Bintu. E ka sabali ba nin na ba nin, wariko kuma tɛ na. Ne mago yɛrɛ de b'i la na. Wa a kɛra de. Sisan nɔ, Siyaka, komi i yɛrɛ ɲuman na, ne ye o ye, ne bɛ bɔ, ne bɛ taa sugu la, n bɛ tobiliw kɛ joona, mɔgɔ tɛ so min bɛ hakili to du kɔnɔna na. Ɔ n ko n yɛrɛ bɛna décider ka baarakɛla dɔ ta min bɛ se k'an dɛmɛ. A bɛ sokɔnɔnaw furan ka minɛnɔgɔw ko, a bɛ se ka hakili to du la fana. A bɛ n dɛmɛ n ka baara misɛnninw na kosɛbɛ. N ko n b'a f'i ɲɛna. An k'o jateminɛ. I t'a fɔ n ɲɛna. E t'a fɔ ne ɲɛna. Ka baarakɛla ta ka bila min? E ka baarakɛla ta ka na du kɔnɔ kɛ Siyaka, o tɛna ne yɛrɛ dɛmɛ kosɛbɛ ya? Bintu, o tuma e dɛsɛl'i ka baara la fo ka taa kɛ baarakɛla ta ye wa? Baara jumɛn bɛ du kɔnɔ k'e tɛ se ka mun kɛ? An mɔgɔ fila dama. Ka so furan k'a jɔsi, ka minɛnw ko, ka dumuni tobi. Ni ne ko ne b'o bɛɛ kɛ ko ka tila ka n ka feere kɛ Siyaka, e yɛrɛ b'a ye ne bɛ tilen ka girin cogo min. Mais ni baarakɛla bɛ ne bolo sisan, ne bɛ lafiya. Au moins n tɛna kɛ tobili, n na taa n ka feere la. Ale kɔni na sokɔnɔna furan ka minɛnɔgɔw kɔni. Feere in dɔrɔn de b'i ni kan. E ta ye kun i ka feere de. E ka sira tɛ ne ta la yɛrɛ. Bintu, baarakɛla tɛ ta ka bila n ka so yan dɛ. N'a nana i b'a balo. Siyaka. I y'a faamu wa? Baarakɛla tɛ bila ka na e ka so yan dɛ. Ee, n tɛ ka wari sɔrɔ, i bɛ tila ka baarakɛla ta ka na ko ne k'o sara. N lamɛn ba, ne m'a f'i k'a sara. N'a nakun, n'i bolo ko baarakɛla nakun ye k'i bɛna sara de, e tɛ, ne yɛrɛ de bɛna sara. Hali n'i bɛna sara. Ne bɛ n ka feere kɛ k'a sara o la, i y'a mɛn. Ne y'a bonya de da i kan dɔrɔn. N ko n bɛna baarakɛla ta. Baarakɛla tɛ na ne ka so yan nɔ. I y'a faamu wa? Baarakɛla ta tɛ baasi ye o. Kuma caman kun sisan. Mun bɛna kɛ o de kɔnɔna o tɛ ɲuman ye. Cogo di? E bɛna baarakɛla ta sisan, i tɛna fa faga kɛ bilen. Hali i bɛ minɛni mun ta ka taa bila fana, i tɛna o kɛ bilen. Baarakɛ, i bɛna baarakɛla bila a bɛɛ la. Siyaka, ne fana tɛna se ka baarakɛla ta ka wari sara ten fu la dɛ. Wari sara ten fu. Baarakɛla ta kun tɛ dɔwɛrɛ ye, a k'a occuper so nɔgɔ bɔli ninnu ni fɛn ninnu ani minɛn ko banna. A bɛ n'o de kɛ o. E a tɛna o kɛ. Bintu, a tɛna o kɛ. E ta tɛna, e bɛna baarakɛla in bila tobili de la. Ka baarakɛla in bila ne ka finiw koli la. Hali baarakɛla de bɛ taa ne ka daga da. I jɔn k'o kɛ fɔlɔ, i k'o y'i ɲɛna fɔlɔ. Ne tɛna o kɛ o. Sabali sa, Bintu. Ne de bɛ k'a f'i ye, a ta kun ye yɔrɔ furan ni minɛnko de ka ne dɛmɛ Siyaka. A ta kun y'o dɔrɔn de ye, i hakili bɛ fɛn fila, baarakɛla in tɛna ta nin si kama. Bintu. E k'a fɔ awɔ dɔrɔn. O tuma ne tɛ e dɔn wa? Furumuso kan k'i jɔ a jɔyɔrɔ la dɛ. Ni baara ka ca i bolo, baarakɛla bɛ se ka taa, mais baara foyi tɛ e bolo du kɔnɔna na yan nɔ. Ne ni e mɔgɔ fila dama, e dɛsɛ bɛ k'i occuper na. Ni baarakɛla taara sisan dun, o tɛ sa. E bɛna baarakɛla ta k'o fili ne kan, o k'a occuper ne na, o tɛ sa. O tɛ dɛ Saka, o tɛ. E de bɛ baarakɛla tɛ ta ka bila n ka so yan. Baarakɛla tɛ ta ka bila n ka so. A tɛ ta ka bila n ka so yan nɔ. N bɛ mun f'i ye, o salibagatɔya Bintu, o salibagatɔya. Ala ni e ka saliya fɛ, ne garisɛgɛ bɛɛ sirilen don tile fila la. E bɛ se ka to tan? Han? Ka taa kɛ don o don e de bɛ taa sugu la ɲɛ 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 sugu ni ɲɛfɛ ko feere. Ne dimanche ni kelen yɛrɛ tɛ. Saka, e k'a bi dimanche yɛrɛ ɲɛ b'i la, sinon sisan b'a sɔrɔ ne bɛ ka kuma i ja de fɛ. E k'a kɛ ɲi tan, a ka ɲi tan. Baarakɛla kana bila n ka so. Ne ye n ta fɔ ka ban. I y'a faamu wa? Ne ta de so bɛ ne de. Ne de ta ye so ye. Awɔ, n y'a mɛn. Se ka to tan, ne manamanakan yan. Ee, n ka tilela tobi joona. E y'i ta kɛ. Ne kan ka min kɛ, ne yɛrɛ b'o dɔn. Ni baarakɛla in bɛ taa n'a tɛ taa, an bɛ n'o ye. Bintu, na yan. Kɛ muso kɔni baara foyi t'a la, n'a ma taa kunfɛ ko sugu, o bɛ a bɛ taa kɛ n tɔgɔ tiɲɛni ye. E bɛna ne sɔrɔ bi. An ni tile tan Saka. E joli? Tan Bintu ma foyi f'e ye wa? O ye mun ye, ka mun fɔ n ye? Ayi, komi tan Bintu de nana ni ne ko ne ka to ka baara misɛnninw kɛ so kɔnɔ. Ka mun kɛ? Ko ne ka to ka yɔrɔ furan ka minɛnw. Ɛ Bintu, don ka so. Dun n'a f'i ye ko ne ka mɔgɔw Ne ko, mun de kɛra tantɔ? I bɛ pɛrɛn-pɛrɛn na n'i yɛrɛ ye mun na? I pɛrɛn-pɛrɛn. Ne ni e bɛnna mun kan? Mun ko la? Ne joli? Saka, n ka baarakɛla kura kɛ. Baasi t'a la. K'a ka bɔ sisan. Ka bɔ ka taa min? A ka bɔ. I ti taa yɔrɔ si, i jɔ n kɔfɛ. A ti taa yɔrɔ si Saka. A nana ne de dɛmɛ n ka baara la, wa ne de bɛna a ka kalo sara sara. I y'a mɛn? Ayiwa. Bintu. Bintu. Saka, sabali. Sabali, i y'a mɛn? Ne de y'a f'i ye. E ne dalakan de sɔsɔ ko baarakɛla. Saka, ko ni minɛn dɛmɛ n ka baara la, a bɛna yɔrɔ furan dɔrɔn ka minɛ nɔgɔ. Baara de bɛ e bolo ko nin bɛna se k'o kɛ yan. A bɛ se k'a kɛ, i jɔ n kɔrɔ n den. A bɛ se k'a kɛ. E da mɛn na ko nin bɛ se ka baara kɛ. A b'a kɛ. Munna a t'a kɛ? Ne a filɛ, nin ye mun y'a kunna? Nin ye mun y'a kunna? Saka, o ti ɲɛ sira la. A dan ye ka baara de kɛ. Nin ye mun y'a kunna, nin ye mun fini la, o bɛɛ y'a kungo de ye. I y'a mɛn? A dan ye ka ne ka baara de kɛ. A bɛ bɔ ne ka so de. A tɛ bɔ Saka, n'a ma ɲɛ a bɛ bɔ ne na, a bɛ bɔ. I ka bɔ an cɛ. A tɛ bɔ, i tɛ bɔ. I t'a yɔrɔ si. Ee, i den. Saka, n k'i ka fara waliden na, mun de bɛ e ta? N'i ye n wele ko tonton. A wele ko tonton. E t'a fɔ ne ma tan ya? Awɔ, tan. A fɔ tonton. Bintu. Bɔ n'a cɛ. Saka, n tɛ bɔ n'a cɛ. Bɔ n'a ye. I tɛna waliden bugɔ, n tɛ bɔ n'a ye sa. N tɛ bɔ n'a ye, n tɛ bɔ n'a ye. Baasi t'a la. Komi aw ta ye so ye ka ban. Ni aw ti taa ka ban. Ne yɛrɛ bɛ so, ne bɛ so to a ye. E ka so to an ye. A banna. Awɔ, e ka taa. Komi awɔ, ayi, a banna. E ala sa. Ne bɛ so to a I da to ye. a nɔ na. Ne degelen don nin ta la koyi. I da to a nɔ na. A bɛ a ma taa sɔɔni dɔrɔn i b'a nɔfɛ, ne de b'a an ka taa, i ka taa an ka minɛnɔgɔ ko. Allahu akbar. Ina zuciya. Abi. Na yan dɛ. Hey, kana bin kan dɛ. E Saka sabali sa. Kana bin kan. Ni bɛ bin e kan cogo di? A bɛ bin kan. Fara waliden na sa. Bintu i da bɔ a la, i ti fɛn min kalama i da b'o la. I sigi n dɔgɔ, i sigi. Abi. Ah tante. E depuis e yɛrɛ nana i m'i ka fini falen dɛ. O tuma e ni fini ma na? Awɔ ne nana ni fini. Ɔn i bɛ to k'i ko k'i jɛ i bɛ fini ninnu don i y'a mɛn? Han walayi sinon an ka du in kɔnɔ yan dɔ bɛ du in kɔnɔ yan han Abi o ka fini bɛ semaine kelen de k'a la a tɛ falen. Mama a tɔgɔ fɔ dɛ e n ka ci ɲɛf'i ye fɔlɔ sinikɛ ne kan ka taa yɔrɔnin dɔ de la. Komi n kan ka soli ka bɔ. Ni dugu jɛra sisan n'i y'i ka minɛnɔgɔ ko k'i ka yɔrɔw furan ka sokɔnɔna ninnu jɔsi n ka wusulan b'i armoire kun na. Wusulan bɛ don sokɔnɔna in na i y'a mɛn. I bɛ dilan in fana konko dɔɔnin ni Saka wulila waati i y'a mɛn. Denmisɛnninw ka fininɔgɔw bɛ yen dɛ mɛ kan'olu ko dɛ i b'olu to sinikɔrɔ n ye Saka ka fininɔgɔ dɔw labɔ olu bila couloir kɔnɔna na lazara wagati i b'olu ko i y'a mɛn. Ka jumɛn ko? Awɔ n yɛrɛ bɛ. Ka mun ko? Ah Saka i ka yiridu kɛ sa ne bɛ ka n ka baara de ɲɛfɔ n ka den ɲɛna. Han? E ko ko ne ka fini ko mun? K'a ka I ka fini nɔgɔnin minnu bɛ yen n y'u bila tiroir kɔnɔ n ko sini lazara waati a k'u ko. N bɛna taa dugu kɔnɔ n tɛna na. A t'u ko dɛ, a t'u ko. Ne ka fini nɔgɔ minnu bɛ yen nɔ Bintu ne ka jukɔrɔ finiw de don. I y'a faamu i bɛn'o di ne ma ko k'o ko sa kɛ. Saka o bɛ mun kɛ ni tan tɛ ne bolo k'a ko o tuma e bɛna nɔgɔlen de don wa? Tan t'e bolo. Ou bien i yɛrɛ b'a ko. Tan t'e bolo e bɛ taa min? Ne bɛna taa n ka feerekɛyɔrɔ la sini ye dɔgɔjɔ de ye. Ne b'a dɔn ne taara e somɔgɔw fɛ ka t'i ɲini de. Aa ba ne nana ko Bintu n'a b'a ɲini feere kama. O tɛ sa. Saka o tɛ dɛ. Ne fana tɛna se ka na e fɛ yen ko n bɛna n sigi ten tɔ koyi. Ne bɛ dɔ kɛ n yɛrɛ ye de i y'a mɛn wa? Ne bɛ taa n ka feere la. Dɔ kɛ yɛrɛ in tɛ baasi ye o. Mɛ k'a kɛ i n'a fɔ i mago t'i cɛ la o de ye kojugu ye. E nana ta ko ka taa ne ka fini ko. Siɲɛ wɛrɛ o la sa i tɛna fɔ k'a ka t'i da ne ka dilan kan sa o tɛ wa? Ne m'o f'i ye dɛ ne m'o f'i ye ne m'o f'i ye dɛ fini ko ni danga dilan ka ti kelen. A tɛgɛ tɛ don n ka fini na ou bien n bɛ tasuma wuli a la. I yɛrɛ b'u ko. Awɔ a banna n yɛrɛ b'u ko. Wuli ka t'i ka baara la i yɛrɛ b'u ko awɔ i yɛrɛ b'u ko. Tobili n'a ye tobili in kɛ bi Bintu n t'a dun i y'a faamu wa? Kɔngɔ b'i fa parce que ne ka tɔ tɛ ka daga sigi ne bɔtɔ filɛ sisan. A banna. N ka fɛn yɛrɛ bɛ min de Abi i jɔ tan n bɛ taa ci la ka na. Ee n ka du cira. N'a fɔra ko muso dɛsɛlen filɛ nin ye a ka baara de la o bɛɛ kala da ko baarakɛla nin daminɛ a y'a da pɛlɛpɛlɛ n'o k'o bɛ yɔrɔ dama de fura ka fɛn kɛ sisan baarakɛla bɛ ka daran da i cɛ ka daran a bɛ k'o de da k'a ka t'i cɛ ka finiw ko ɛɛ ko ka tila ka tobili kɛ ko paseke k'e bɛ taa feere la aa nin ye kojugu da ye. Ni t'i jogo ɲɛ dɛ ne kɔni m'o f'i ye jogo ɲɛ dɛ tɛ muso furulen baara dɛ Allahu akbar. Ɛ tante Saka tante Saka e ye ji min de? O mun bɛ se i ma? Ayi komi tan min taatɔ dugu kɔnɔ a y'a fɔ ne ye ko ne ka hakili to i la ko n'i mago fɛn min na ko ne k'o bɛɛ d'i ma. Ça fait ne de ye den ye k'e k'i hakili to ne na wa? E ɲɔgɔnna baarakɛla bɛ se k'i hakili to ne na wa? O tuma ne ye den de ye wa? I ma f'i k'i ni bɔ ne ni kan i y'a faamu wa i ka pilasi ti yan dɛ han. Yafa n ma ne man ta dabɔ. I bɔ n kunna i y'a dabɔ a kama. Awɔ ne yɛrɛ. Ne y'a f'i ka so in bila i y'a mɛn wa. E tante Saka. So in bila dɛ Bintu ta y'a daga e wo Bintu u b'a bɛɛ ka so in bila ɲɔgɔn fɛ. Ɔ ne kun bɛ ne yɛrɛ kun bɛ n'i ɲininka o ni ne ne ka nin fini ninnu o e ka du tabiya la ninnu tɛ foyi kɛ ko mɔgɔ dɔ b'a fɔ ko olu ka so ko nin fini ninnu tɛ don komi tan Bintu yɛrɛ de ko ne ka to k'an changer. Ne jumɛn. A nin fini ninnu. Nin bɛ se ka don a tɛ se ka don nin tɛ se ka don yan ne ka du tabiya tɛ jɛnɛ de ni mun fini sugu ye han taa ka nin taa nin bɔ taa nin bɔ taa nin bɔ na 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 ɔ taa ji dɔ ɲini ka di yan ji taa ji dɔ ɲini ka di yan joona na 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 Han? E ka taa min? E b'a fɔ ne ka taa ji soli ka na d'i ma. Jɔn y'o f'i ye? Ne ye jiko kuma fɔ e ye ne y'a f'i ne ko mun na aw baarakɛla ninnu bɛ tan dɛ nkalon cɛcɛ ka da mɔgɔw la ten nɔ han n b'a dɔn i taara nin su na bi yɔrɔ. Ka su na wa? A ka dumuni ne ta ne t'a ka dumuni. Ne ye musɔrɔ siri ne bɛ tobili kɛ ne ye musɔrɔ de siri. E bɛ musɔrɔ siri cogo di han e bɛ musɔrɔ siri cogo di ne ye musɔrɔ de ye wa mesi bɛ filɛ de ko musɔrɔ i pilasi tɛ yan dɛ ni Bintu nana fɔ a ye i bɛ fɛ ka taa ka bɔ yan nɔ i y'a fɔ k'i somɔgɔ dɔ y'i wele ko ko dɔ cunna kan i bɛ taga o de da ka di ne ni e fila bɛɛ la ne N b'i kabako da i kan e tɛ ne dɔn. Tɛmɛ ka bɔ ɲɛkɔrɔ. Ee na Abi na. Aw ka dugu yɔrɔ ka jan yan na. Ayi a ma jan kosɛbɛ. Ɔ o ka nɔgɔn o ka nɔgɔn ne yɛrɛ bɛ taa ni ye. Ya ne yɛrɛ bɛ taa ni ye. E ka nin lajɛ ta de jumɛn? Fɛn jumɛn de filɛ nin yɔrɔ? Ee foyi sa yen tɛ sa gɛrɛ ka n'a ye a de koro sa. Ɔ bere in dugumana de ko don. Aa ne yɛrɛ t'a dɔn nin ye mun ye dɛ. Aa Bintu. Ee fɛn Abi bɔ yen wuli ka na. A ka ɲi nɔ n bɛ taa kuwa ni Bintu nana. Ni Bintu nana k'a k'i gɛn ka taa aw fɛ yen nɔ. Ko parce que k'e bɛna ne ka du ci ka ban. Alahu akubaru. Abi. Ah, tan Bintu. Ne ko ne ka 50 warimisɛn kun bɛ tabali sanfɛ e m'a ye wa? Ayi ne m'a ye. Sɔgɔmada in na ne ye 50 bila tabali sanfɛ sisan ko n bɛna taa sanni de kɛ bitigi la dɛ. Ne tɛ 50 warimisɛn na n t'a dɔn a taara yɔrɔ o yɔrɔ. Mɔgɔ si ma don so in kɔnɔ. Ne tɔnɔ Saka ta ye mɔgɔ si kun tɛ ne n'ale dɔrɔn de tun ye. Ne n'ale dɔrɔn de tun ye. Ale bɔra a mɛnna. A mɛnna dɔɔnin. E m'a kɛ a bɔtɔ e m'a ye ka maga foyi la tabali sanfɛ. A kɔni kun bɛ tabali yɔrɔ la mɛ ne t'a dɔn n'a sɔrɔ a y'a ta n'a m'a ta dɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la a kɛra baara ye. Dɔrɔmɛ 50. N t'a dɔn mɔgɔ fana y'o ta. Jɔnni wɛrɛ b'a ta? Jɔnni wɛrɛ b'a ta nin kɔ? Ne y'a f'i ye i lakalakatɔ i taara k'i bɛ taa baarakɛden ta ka na. Ne t'a dɔn i taa ni zozo ta ka na bila. I t'a la ɲɛ k'i ka 50 tunun na mɔgɔ wɛrɛ dɔn ne tɛ wa? Sɔgɔmada in na denni bolo falenba de tun ka bɔ butigi la. Bɔnmu, bisikiw. Fɛn camanba de tun b'a bolo. Tɔnɔ Saka sabali koyi. Ni bɔ ne kunna ka sabali cogo di? Abi o ye tiɲɛ ye. Tanti ne ma deli wari ta la ne m'i ka wari ta. E ma deli wari ta jɔnni de deli wari ta la? Tanti ne m'i ka wari ta. Ne y'a f'i ye ne yɛrɛ ɲɛ de ye a ye kuma e bɛna ne kɛ nkalontigɛ la ne bɛ e wa? Ayisa e ka ne kɔnɔ ba ne k'i e k'i hakili sigi. Bɔnbɔn ni fɛn minnu bɛ ne bolo dun. E k'i hakili sigi sa i hakili sigi an bɛ taa n'a ye dɔ dɔɔni de an bɛ taa n'a ye dɔ dɔɔni. Tanti Bintu ne bɛ dugu jɛra ne ma bɔnbɔn dun ne ma siman min. Ne ma taa hali bitigi la ne ma bɔ da in fɛ yɛrɛ. Tɔnɔ Saka de bɔra so kɔnɔ. E m'a ta. Ne m'a ta ne ma s'i ka tabali yɛrɛ kɔrɔ ale de kɔni bɔra k'a ka minɛn dɔ bɛ tabali la a y'a ta ka bɔ. Ne kɔni m'a fɔ n k'a y'i ka wari ta mɛ ne fɛnɛ m'a ta. Ne tun b'a f'i ye n ko nin b'i ka du ci. E delila ka ne k'i ka dɔrɔmɛ kelen ta fɔlɔ wa? Ayi i kɔni ma deli k'o kɛ o. Voilà. Ɔ a nɛ bɛ fɛn bɛɛ la ni denni nɛ bɛ a nɛ bɛ fɛn bɛɛ la. N t'a la ko ne ka a tɛ k'a fɔ sisan ko ne de y'a ta. Ayi Abi sisan e ka. Zo da ka gɛlɛn. N'a sɔrɔ i y'a ta foyi foyi ti bɔ a la. Walayi ni m'i ka wari ta tan. E m'a ta. Ne m'a ta walayi. A y'a ta sa. Bintu ne y'a f'i ka nin gɛn fura foyi tɛ nin na. Nin laban bɛna i yɛrɛ suɲɛ yan. E k'a ka ɲi sa a ma se gɛnni ma e k'a ka ɲi. Abi e ko e m'a ta. Walayi tan ne m'a ta. Ne tɛ wari ala la. Ne ni Ala cɛ ne m'i ka wari. A b'Ala dɔn wa? N'i m'a ta. Ni b'Ala dɔn wa? T'i ka baara la. Donc e m'a ta e bɛ fɛ ko ne de y'a ta sa. T'i ka baara la. E k'i ni bɔ a la. E bɛ fɛ ko ne de don wa? I ni bɔ a la. I ni bɔ a la yɛrɛ n b'i deli yɛrɛ i ni bɔ a la. Ne de ka wari ta. Taa i ka baara la. Ka taa i ka baara la. Taa i ka baara la. 50 n yɛrɛ bɛ taa a ɲɛɲini. Bintu ne yan. Donc ça fait que ne kumakan bato bilen sa kɛ. E n ye mun kɛ? E bɛ se ka nin n bɛ nin koba in kɛ sisan a daminɛ 50 la. Siɲɛ wɛrɛ a tɛna taa 2000 la wa? I t'o gɛn dɛrɛ f'i b'o fɔ ko ka taa a ka baara la. Mɛ Saka ne y'a y'a bolo la est-ce que e yɛrɛ ɲɛkisɛ y'a y'a bolo la ne m'a y'a bolo koyi ne tɛ se ka waliden juru ta koyi. Salibagatɔ. Ne tɛ se ka juru ta wa ne de ka wari taara ni ne ko a ka ɲi a ka ɲi n jɛnna Saka a ma ban n jɛnna ah. Han? Allahu akbar. O ye jɛnna n'a y'i yɛrɛ ta yan don min na o don. Nin bɛ ka mun kɛ e t'a dɔn. Nka i bolo bɛ k'i kala ye ne bɛ nin dɔn walayi bi dɛ. Ne bɛ na cogo min i bolo bɛ k'i kala ye. Abi. An tonton Saka. Na yan. Ee tonton Saka yafa n ma koyi. Ka yafa ma ko mun yɛrɛ. Furu ta ka n'i sigi yan, na yan. E ye fɛn dɔ de kɛ yan, na yan. Furu ta joona ka na. Ah. A kɛra cogo di? Walayi tonton Saka ne y'a fɔ tan ni Bintu k'a ka ne bila ko a yɛrɛ de banna. Ee baasi t'a la. Ne ko mun y'a to e yɛrɛ nana baarakɛdenya na tan, e k'o fɔ ne ye tan. Ee komi an ka dugu la ɲɔsɛnɛ de bɛ kɛ yɛrɛ tonton Saka. An musomaninw caman an ka dɔgɔ u b'an bɔ yen nɔ k'an bila ka na duguba kɔnɔ baarakɛdenya la. An k'an ka kɔɲɔminɛnw ɲini ka taa n'a ye. Mɛ dɔw maminɛnen don, dɔw ma maminɛ, ne kɔni maminɛnen. Aw nana kɔɲɔminɛn ɲini de la. Baasi t'a la. Mɛ e nana duguba kɔnɔ, nin y'a san joli? Nin y'a san 3 de. Ne kun bɛna taa koyi, mɛ ne ka taali de ma tila ka ɲɛnabɔ, ne fɛnɛ nana yan. E kun bɛ yɔrɔ min na yen fɔlɔ, e natɔ la nin kun b'i kunna? Ayi nin kun bɛ kun. A diyara ne ye de, o de la ne y'a kɛ n kun na. A diyara e ye. Mun ye bɔ i ka yɔrɔ fɔlɔ la? Tonton Saka kɛ olu ka da de bɛ tugu joona. U ka da bɛ tugu 20 heures ou bien 21 heures tuma dɔw la. I ti sɔrɔ ka taa hali terimuso fɛ yen. Baasi t'a la. Ne ta bɛ tugu depuis fitiri. Ja i bɔ kun b'i la. Ne ma fili o, walayi ne ma fili. Aa donc o kɔrɔ b'a jira sa i kun bɛ taa kɛ siban yaala de ye. Han? Donc u y'i gɛn ka bɔ yaala de kɔsɔn, o tɛ sa? Ne ta bɛ tugu depuis fitiri. O tɛ diyagoya ye, n'i bɔra ka taa kɛ yaala de fɛ, e tɛ se ka segin so. E tɛ ka segin so dɛ, a lajɛ, e bɛ segin n'a ka so cogo di? U b'i kunkolo tigɛ de. N'i hakili la ko i nana yan nɔ ko fɛn, ne ka da bɛ tugu fitiri fitiri. Awɔ n y'a mɛn, ne tɛna to ka bɔ. Ne tɛna to ka bɔ. Mɛ tonton Saka o, ne kun y'a fɔ tan Bintu ye o. Furumuso kɔni danbe tɛ nin ye dɛ, i bɛ to k'i tan Bintu y'a ko bɛɛ to ne ma sisan, k'a sɔrɔ ale ko ko ne ka na ko ne ka to ka minɛn ko kɔ yɛrɛ fa. Mɛ sisan ne ɲɛ b'a la, ne bɛ dilan da, ne bɛ e ka koliji bɔ, ne bɛ e ka finiw dɔw ko. Ne man k'olu ko dɛ. Hali ne bɛ muso min fɛ yen baara la, o fana tun b'a kɛ tan tɔ de fo o n'a cɛ bilala ɲɔgɔn na. A kɔni ma diya ne ye. N'a cɛ bila ɲɔgɔn na cogo di? U kɛlɛla a ko la, a ma diya dɛ. A kun bɛna kɛ furusa ye sɔɔni. Mɛ e tonton Saka o, ne ko e tɛ se ka bɔ muso filanan kɔ de ya? E yɛrɛ ɲɛ b'a la tan Bintu bɛ k'a ka ko caya a yɛrɛ ma cogo min na. Ne yɛrɛ b'i dɛmɛ a ko la yɛrɛ. Ne bɛ muso dɔ dɔn. Awɔ. I k'o kuma in ka ɲi dɛ. Ne bɛ muso dɔ dɔn. E muso min tila tanu k'a tɛ foyi k'a kɛ, i bɛ filanan de ta. Ale kɛlen don ka ko bɛɛ to ko baarakɛla, o tɛ ko ɲuman ye o. O man ɲi, o man ɲi. Furumuso si danbe tɛ nin ye. Ɔhɔn, i y'a ye wa? I yɛrɛ ye hakili sɔrɔ la, i kunkolo ka ɲi. E tɛ k'e ɲɛ ti ne na, i ɲɛ bɛ ne na koyi. A ma nɔgɔn. Walayi a ma nɔgɔn. Mɛ ne b'i dɛmɛ nin ko la f'a a dan na. I t'a la fo ka ne fari kalaya. Ko n'a ma di. E k'i tɛgɛ da la wa? Yɔrɔ a ka kala. A ka kala. Ɔ y'a ye. Fari ka kala. Ne yɛrɛ kun tobili la. Ɔ a ma mɔn wa? Dɔɔni dɔrɔn n b'a jɛ, n bɛ taa daga lajɛ. Taa lajɛ, taa lajɛ. N bɛ taa kan. N'i bɛ na kɛ kelen. Nin kunkolo ka ɲi dɛ. Filanan de ka taa. Filanan. Bintu i mago sara o. Filanan ko ɲɛna o. Bintu yɛrɛ de ye filanan ta ka n'a di ne ma du kɔnɔ yan nɔ. A banna, a banna pewu. N'i y'a mɛn i tɛ ka ne ka baara kɛ, i bɛ k'a to baarakɛla ma dɛ. N'i ye baarakɛla far'i kan sisan, o t'a bannen. I n'i kilen o la o. N'a sɔrɔ e furuli ka feere de ma, i furula ne de ma, i n'o fɔ. A taara mɔgɔ ye. I muso de b'a sen ka ɲa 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 ko duga. Han? Na a tamatɔ f'a kama bɛ ɲini ka bɔ a la. A bɛ ɲɛ. Abi, awɔ n bɛna taa, n nana tilela dun, sisan n bɛ taga. I teliya i ka minɛn nɔgɔ ninnu ko i bɛ sɔ dɔ kɛ ta la, y'a mɛn? N'i ye minɛn ninnu ko dɔrɔn i k'a kɛ ta la dɛ Abi, wala a bɛ mɔ joona. An b'o kɛ surafana ye, y'a mɛn? Tan Bintu, ne yɛrɛ kun mako b'e la o. Komi an yɛrɛ dama minnu nana an ka dugulamɔgɔw an yɛrɛ damaw an bɛɛ n'a ka kan ka to ka sigi du dɔ kɔnɔ yɔrɔ in na ka baro kɛ. An caman de don. Ne kun bɛ fɛ ka taga ni sɔɔni kɛra n bɛ segin. Ɔ n'i ye sɔ daga sigi i bɛ se ka taa i bɛ ji da fitiri kɔni ka n'i sɔrɔ yan. Ne kun bɛ fɛ ka na sufɛla de la o. Ee Abi an tɛ sufɛla ko in bɔ a la. E yɛrɛ b'a dɔn tɔnɔ Saka ti sɔn o ma han. An ka sufɛla ko in bɔ a la i y'a mɛn. A kɛra Aa o ma nɔgɔn. Aw dun jɔ bɛ to jumɛn na? Ala ko u terimuso dama minnu bɔra u ka dugu la k'u bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔ la k'u ka baro kɛ. Ɔ k'a bɛna taga yen nɔ. Mɛ k'ale bɛna sufɛ de. Ni ko an ka sufɛla ko in de bɔ a la n ko i yɛrɛ komi i yɛrɛ b'a dɔn i ti sɔn o ma. N'i sen ta k'a bila kɛnɛma i b'i dan ye. Ne y'a f'i ye n ko yaala ti ɲɛ dɛ. A yɔrɔ man jan koyi tɔnɔ Saka yɔrɔnin dɔ don. Ne ka sira t'o la. Ne ka sira t'o la. Depuis fitiri ne ka da bɛ tugu. Da a bɛna yaala yaala daminɛ. Awɔ sa awɔ n y'a faamu. Nin bɛ kɔnɔ ta yan ne b'a dɔn. A bila ka taa. Ne b'a dɔn ne kun tɛ se i kun bɛ nin bila ka taa. Nin bɛ kɔnɔ ta yan sisan filɛ. E bɛ bɔ ka taa ko aw tɔɲɔgɔnw bɛ yen nɔ k'e bɛ t'olu nɔfɛ k'a bɛ taa baro kɛ. O mun baro kɛ e la? E k'a ka ɲi sa. E k'a ka ɲi. N'a taara dugu la a bɛ taa baro kɛ. Awɔ a ka ɲi. I y'a faamu wa? Abi i ka baara kɛ yan. Taa ka baara kɛ cogo di? Ni tiɲɛ de fɔ e bɔ yen. A b'a to n'a nana kɔnɔ ta sisan e de bɛna a bɛna k'i don. Ne t'a don ta dɛ. Awɔ o ye tiɲɛ o ye tiɲɛ. N y'a mɛn. Taa furu la wa? Ɔ k'e bɛ se fɛ. I bɔ yan dɛ n'i bɔra yan n'i. T'i ka minɛnw ko i kan ka sɔ kɛ ta la. Siɲɛ wɛrɛ i b'a f'u ye k'u kana baro kɛ an yɛrɛ fɛ yen i y'a mɛn. Ayi u tɛ se yɛrɛ. T'i ka baara kɛ dɔgɔ. Mɔgɔ tɛna baro kɛ n fɛ yan dɛ. A Saka i fana ka kuma gɛlɛn dɛ. Mɔgɔ tɛna baro kɛ u nan'u ka baara de la u mana baro kɛ la. O ye tiɲɛ. U b'u to nin baro kɛ ninnu fɛn na sisan. A bɛ na yan na yan fɔlɔ na yan. A nana sa. Aw bɛna taa baro kɛ mun na sisan? Muso ni cɛw tɛ yan. Ayi cɛ kelen kelenninw dɔrɔn de b'a la olu o y'an kɔrɔkɛw ni an kɔrɔkɛw n'an dɔgɔninw. Ɔ k'u kɔrɔkɛw n'u dɔgɔninw. N'u kɔrɔkɛw n'u dɔgɔninw. E n'u bɛ fa la wa i ti bɔ an kunna wa k'e kɔrɔkɛ. O b'an ka dugu la an ka dugulamɔgɔw de don. A filɛ nin ye rendez-vous de ye. E lagalagatɔ bɛ n'u o to yen ka taa. Saka faamuyara sa ne y'a n'a ye kɔnɔ ta i kelen b'i jɔ n'a ye. Awɔ n y'a mɛn a bi taa n ka baara kɛ. K'an binu ka segin ni jumɛn. Amina yarabi n bɛ na. Amina e bɛ taa min? N bɛ taa n ka feerekɛyɔrɔ la sa ne nana tilela dɔrɔn de dun. E Bintu. A lajɛ sa. Han? N'a fɔra ko ne ɲɔgɔnna dutigi baden de bɛ jamana in kɔnɔ bi minnu bɛ ka nin su. N'u nana u bɛ na so o y'a sɔrɔ muso yɛrɛ tɛ yen baarakɛla de bɛ yen. Baasi t'a la. Komi e ti sigi so ka ban baarakɛla min bɛ sigi so ne y'o ta o y'a bannen ye. A bɛ na dɛ. E tan binu e ma foyi faamu ayi n t'a fɔ tan binu yɛrɛ wa a ɲɛna de ma fɔ tan binu a kɔfɛ kɔni binu de don binu e ma foyi faamu kɛnɛmana feere de tɛ o de o de man ne ye i bɛ lafiya san i k'a fɔ a ye ne tɛ k'o gérer fo ne k'an yɛrɛ furulen ka don so in kɔnɔ yan nɔ a dan ou bien Amira in kansa. Woi, pasa, pasa. Kena sira juga. Wah, taruh, taruh, taruh. Taruh. Kena sira. Ni sira basah yang gue. Hah? Ay, kena sira. Ini aku sira aku juga. Tunggu kena sira, awak kena sira. Ih, kena sira. Tapi ya kena dulu, sawa? Coba. Kau kaya. Oh. Ibu iri rumah sah? Eh, terus sama. Oh. Saya lah. Aku sih. Ikut ini. Bintu tak mau menaruh. Aku ambil ada. Oh, betul lah. Sama gitu. Oh, ek maafu k'e bɛna ne dɛmɛ muso filanan ko la. Awɔ ne kun y'o fɔ. Ɔ ka nɔgɔn an b'a k'i yɛrɛ ye dɔrɔn. Ee tɔnɔ Saka ne ta nin bɛ bɔra o kalama ne sɔrɔ ko ninnu yɛrɛ. Ayiwa o bi duuru de bɛ ne ta o bɛ ne de bɛ ne ta. Ɔ e k'e mɛn tɔnɔ Saka ne bɛ siran dɛ. E bɛ siran cogo di i bɛ siran wa e kun bɛ tentative mun na yan nɔ fɛn ne fɛ. Ah, o ye Ee tɔnɔ Saka kana n lamaloya sa. Ayi kana I kana n lamaloya sa. Ayi kana ayi ayi a bon sisan ne b'a dɔn komi e ko tɛ ka ban ni ne e ta sisan ka bila Bintu bɛ ka mun kɛ yɔrɔ e tɛ sɔn k'o kɛ o. E ayi fiyewu ne t'o kɛ. Ne b'o kɛ mun na? I b'i occupé ne na. Fo k'a ɲɛ. Ne nakun t'e de ye o la de. Ne bɛ occupé la fo k'a ɲɛ. Cɛ bɛ fɛn o fɛn ɲini e muso a bɛɛ de bɛ la quoi. Saka. Ja baarakɛla kanu de ka di tan. Kojugu. Ayiwa. Tɔnɔ Saka n'i y'anw ta ka don. Ee an tɛ sɔn erreur min ye muso sɔrɔ kelen k'an sɔrɔ la an bɛ minɛ ka ɲɛ de. E ma ne ka dumuni nɛnɛ yan. Walayi n y'a nɛnɛ. Ayi Bintu ma deli ka dumuni kɛ ka kɛ tan. Ne y'o dɔn depuis ne nana e yɛlɛmana. E yɛlɛmana dɛ. Ne bɛ to ka cɛ a Ne bɛ ɲɛna. dumuni min k'e kun e b'a bɛɛ dun. N b'a bɛɛ dun. O diyagoya ye koyi. N b'a bɛɛ de dun. Wa a bɛ juguya ni nin bɛɛ ye. I sigi k'a lajɛ. Awɔ. N y'a mɛn o bɛ diya n ye kojugu. Baasi foyi t'a la. Ee Ala. Ee non. Bintu kɔni y'a ka ko de bannen. Hali n'i ko n k'a ta n bɛ se k'a gɛn o. Yɔrɔ. N b'a gɛn. Ayi an k'a to dɔɔnin na fɔlɔ. An k'a to dɔɔnin. An k'a kɔnɔ dɔɔnin. A bɛ bala a la dɛ. Nin kɔni nin bɛ bonya. Baasi t'a la ni jeliba bila ka taa dugu la. An bɛ ko kɛ a tɛ bɔ a kalama. I y'a faamu wa? N y'a mɛn tɔnɔ. O bɛ diya ne ye sa tɔnɔ Saka. Abi na dayɛlɛ de. Awɔ taa n bɛ nalen. Ah, Abi. Awɔ ne nana. An ma nin da in tugun. Ɔhɔn an ka taa. Ne sɛgɛnna koyi. Walayi ne sɛgɛnna. Tilela ko dun. Awɔ tilela dɔɔni b'a jɛ. Dɔɔni b'a jɛ. Ayi tɔnɔ Saka dun. N bɛ taa a bɛ so kɔnɔ. A bɛ so kɔnɔ. A yɛrɛ bɛ. Ee k'a kɛra di? E nana sisan e na kuma sera? Ɛɛ hali ne na kuma ma se kɛ. E bɛ se ka na cu mɔgɔw ka taa cogo di? N ka du kɔnɔ ka na cu mɔgɔw ka Saka. Ayi i ta juguyara sa. N'i bɔra sɔgɔmada fɛ ni su tɛ i tɛ don. Kana ka sabali sa. Kana na n kunbɛn ni kuma caman ye sa. Ɔ ni kana ni kuma in i ka muso a ma tilela ma fɔlɔ ne y'a f'i ka nin gɛn. A tɔ ma jan tan bi. Tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ kun na kuma dɛ 14 heures. Kɔngɔ bɛ ɲini ka na ne ba i bɔ an kunna dɛ e de m'a ta. N'i kun ye ne ka tobili kɛ a ka ɲi ten kuma caman nege tɛ ne ne sɛgɛnnen don i y'a mɛn Abi taa i ka taa i ka taa tilela in bɔ ten i y'a mɛn. Abi e jɔlen bɛ mun na ne tɛ taa tilela mɔ han? E jɔ bɛ mun na? Ayi tɔnɔ Saka tɔnɔ Saka n na taa tobili la. E jɔ ne min ta e bɛ taa ka dugu la. Bintu. Saka. Sabali dɛ. Mun kɛra? N ye mun de kɛ? E bɛ ka nin mun kɛ nin tɛ furumuso jogo ye dɛ. N ma furumuso jogo de a ka to du kɔnɔ ten ya Saka. Ha? O kuma na o. N'i ma bɔ kuma bɛɛ don o don sɔgɔmada fɛ ka taa sugu la o, e tɛ balo wa? Han? Ne bɛ balo dɛ. Saka. Ne yɛrɛ de tɛ maa ta fɛ ne ko n yɛrɛ ta ye. Baasi t'a la. Ne ka bɔli ni n ka feere a bɛɛ kun ye n yɛrɛ de. Awɔ a ɲɛna. E kɔngɔ delila k'e faga k'i to yan fɔlɔ. Hali ni wari mana sɔrɔ ne kun cogo o cogo ne bɛ fɛn dɔ kɛ walasa an ka se ka dunda sɔrɔ. O bɛɛ ye tiɲɛ ye o. Mɛ e tɛ se ka ne mago ɲɛ fɛn bɛɛ ɲɛ ne. Ne mago bɛ jɔ fɛn dɔ la a tɛ se ne ka taa n jɔ ni e k'o di ne ma. Mɛ o ye ɲɛjuru jɛya de ye. E ɲɛjuru man ka ja. Adamaden fɛn mun se t'i ye i man k'i ɲɛ tana ko ye i bɛ t'i bila sira jugu de kan. Ɔ ne bɛ n ɲɛ i bɛ taa n'i ka ko ye dɔɔni dɔɔni de. Ne bɛ n ɲɛ jɔ fɛn fɛn la Saka i b'a sɔrɔ a se bɛ ne ye. A se kɔni tɛ yen. Ne bɛ ka baara de kɛ ka n ka wari sɔrɔ wa n bɛ taa don. Ka d'a kan e bɛ ka sariya de sɔsɔ k'o baara kɛ. I ka sira tɛ ne yɛrɛ la bilen Bintu i ka sira tɛ ne yɛrɛ la bilen Bintu. Nin bɛɛ N'i nana su fɛ e mana na su fɛ Bintu kana n'i da ka ban a y'a bannen. Mɔgɔ tɛ se ka maga i la bilen n'i m'a fɔ k'i ma kɛnɛ dɛ i bɛ tɛmɛ i sɛgɛnnen don i tile laban. Ne bɛ tile sugu kɔnɔ feere la n bɛ sɛgɛn o. Mɛ e furu la. N nana ko n ka n da de o. E furula sugu de ma wa i ka taa tile ka sɛgɛn wa? Ka sɔrɔ ka n'i jɔ ne ma k'e sɛgɛnnen don. Ne bɛ ka taa dɔ de kɛ n yɛrɛ ye. Ne bɛ ka taa dɔ de kɛ n yɛrɛ ye Saka i fana i kan k'o de faamu mɛnɛ e kan k'o de faamu. Bintu i kan k'i miiri dɛ i y'a faamu wa? Han? I kan k'i miiri dɛ. O si t'a la kojugu ye koyi. Ni e b'i don e bɛ jinin fila de don i la k'i da ka tila ka tafe siri o kan Bintu. O mun ko ye kɔnɔ? Aa Saka. Han? Saka sabali. O de dali bɛ ne lafiya. I ka sugu la, n'o dali bɛ. E filɛ. O dali tɛ ne lafiya. E filɛ, ne b'a dɔn e ye cɛ min ye. O de dali bɛ ne lafiya dɛ, ayiwa. Furumuso jugu t'o ye. N'i y'a dɔn k'a fɔ k'i ye baara bɛna don i ka furu la dɔrɔn, i b'o baara bila i ka furu de kama. I y'a faamu wa? Ou bien i ka furu in to yen i ka t'o baara la, n'i bɛ jɛn n'o ye. Saka, ne tɛ furu in to yen wa, ne bɛ n ka baara kɛ. Aa. Baasi t'a la. O tuma komi o don ka ban, solution min b'a la sisan o ye min ye. I b'a essayer i bɛ fɛɛrɛ kɛ i bɛ sugu ta in jɔ. Ou bien i k'a kɛ ni i bɛ bɔ 10 heures i bɛ segin 14 heures. I ma kuma yɛrɛ. Saka, sugu taga in ne t'a jɔ. Wa ko ne bɛ n ka tagali heure falen ou bien ko ne bɛ n ka nali heure falen, n t'a falen. N bɛ bɔ heure min don o don, n bɛ bɔ heure kelen na. N bɛ don heure min don o don, n bɛ don heure kelen na. I y'a mɛn wa? Ne yɛrɛ ye den tɛ fɔlɔ. Ni den bɛ yen nɔ ka ban, o yɛrɛ t'a ba dɔn yɛrɛ. A to n k'o sɔrɔ fɔlɔ. O t'a ba dɔn. O t'a ba dɔn. Kana ba bɛ kuleya la ɲɛ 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 ko k'a bɛ taa fɛn na. Dugu mana jɛ ka ban, i bɛ soli ka bɔ pewu. I t'i foyi ɲɛ cɛ ye. I bɛ taa baarakɛla ta ka n'o bila. O de bɛ ka ne ka dilan ta. Ne bɛ ka baarakɛla sara don, e bɛ ka ɲinɛ min kɔ, ne bɛ ka taa wari kɛ ka baara kɛ ka wari min sɔrɔ Saka, ne bɛ k'o de kɛ ka baarakɛla sara. Baarakɛla tɛ k'a kɛ ne ye fu. Baasi t'a la. Ne bɛ ka baarakɛla sara de. Baasi t'a la. A sara bɛna bonya. Ne b'a dɔn a sara bɛna bonya sɔɔni. A bɛ bonya. E k'i ta kɛ ten n'Ala sɔnna a ma. Nin ye mun ye? N na n dɔrɔn ko n ka n ka baara dabila. Ni ne ko sisan k'i sigi so kɔnɔ, e kana taa baara kɛ, a bɛ diya i ye wa? N bɛ taa n ka baara kɛ dɛ. Ne bɛ taa n ka baara kɛ, n bɛ taa bi taa sini n'a diya n'a bɛ bɛn i ma Saka, ka bɛn i ma, n'a tɛ bɛn i ma i k'a to yen, ne bɛ taa n ka baara kɛ. E b'o de fɔ, e b'o de fɔ ne ma, batara mɔgɔ in. Muso jugu tɛ kɛ foyi ye muso jugu. Ee tonton Saka, o ma ko mankan de bɛ yen nɔ. An bɛɛ tɛ bin fili ya. Ni i garisigɛ ni muso sugu dɔ ye kuwa. I ma ye wa? An dun de mun? I mana fɛn fɛn bin jɔ a tɛ sɔn a ma. Ee tonton Saka, i yɛrɛ ne ko k'i muɲu dɔɔni dɔrɔn. N fɛ k'e tɔɔrɔlen ye sa. I muɲu sa, nin bɛɛ bɛ ban sɔɔni dɔrɔn de don. A bɛ k'i ni de tiɲɛ kuwa. Ne mana fɔ Bintu ka nin dabila, a t'a dabila bilen. A jo t'a la. E ko i b'a ko kɛ girin girin dɛ, tuguni a tɛ kɛ girin girin dɛ, i b'a kɛ dɔɔni dɔɔni de. Aa sinon a ma ɲi dɛ. Ne y'a dɔɔni dɔɔni. Ne ko k'i ka taa ni ko in ye dɔɔni dɔɔni de tonton Saka. Ni Binta in bɛna ban sisan sisan. Ou bien a banni tɛ e ma bilen de. Problème t'a la. Sisan. I b'a fɔ a ye wulada in na. I bɛna bɔ, i bɛ t'i kɔrɔmuso dɔ lajɛ. I y'a faamu wa? I bɛ t'i kɔrɔmuso dɔ lajɛ su in na kuwa. Donc ko i bɛ sɔn ka mɛn yen dɔɔnin kuwa. I y'a faamu wa? Donc n'o kɛra n'a ye ne ɲininka, ne b'a fɔ k'i ka taa k'i ka ko yɛrɛ nege tɛ ne na bilen kuwa. I y'a faamu wa? Donc o la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn na. N'i bɛ bɔ n'i ka telefɔni fɛ dɛ, n b'i wele kuwa. N'i bɔra dɔrɔn i ka dan kɔfɛ k'a ye n'a ye dɛ. I y'a mɛn wa? N'i bɛ bɔ dɔrɔn a tɛ mɛn ne yɛrɛ bɛ bɔ. I wele ko an bɛ taa yɔrɔ dɔ la. I y'a faamu wa? O bɛ diya ne ye sa. Voilà. Muso jugu tɛ kɛ foyi muso jugu kɔ. I muɲu sa, nin bɛ ban sisan sisan, ne donna i bɛ lafiya de. I bɛ lafiya fo k'a fɔ k'i bɛ lafiya. Ayi, an bɛn'o ko teliya. Ne ko e ko ye dumuni dɔ dun wa? N ma foyi dun. Ko min tun N'an ka na ni dumuni ye, i ka dumuni. Na ni dumuni ye. Na ni dumuni ye. Na ni dumuni. Dumuni. Bintu bɛ ka n dusu tiɲɛ kuwa. Cɛlasigi la la ye, mama k'i ka duwawu kɛ, i mana taa i k'i sigi ka ɲɛ, tasuma cɛlaw bɛ don ka bɔ, o bɛ kɛ de taa n'a ye, i mana taa i b'i sigi ka ɲɛ, samaranin-tigi bɛ don ka bɔ, o ma b'i duwawu kɛ. Ee Ala, nin y'an ka dugu kan bilasira dɔnkili de ye. Cɛlasigi la la ye, mama b'i duwawu kɛ, i mana taa i b'i sigi ka ɲɛ, tasuma cɛlaw bɛ don ka bɔ, o bɛ kɛ de taa n'a ye. I b'o kɛ, i mana taa i b'i sigi ka ɲɛ, tasuma cɛlaw bɛ don ka bɔ, o bɛ kɛ de taa n'a ye. I mana taa i b'i sigi ka ɲɛ, samaranin-tigi bɛ don ka bɔ, mama b'i duwawu kɛ. Cɛlasigi la la ye, mama k'i ka duwawu kɛ, i mana taa i b'i sigi ka ɲɛ, tasuma cɛlaw bɛ don ka bɔ. Abi. An tanti. Abi, bi tɛ nin ye wa? E tanti, nin y'an ka dugu kɔɲɔ bilasira dɔnkili ye. Tanti. Awɔ. A tiɲɛ na dɔnkilinin in ka di kɔni. Yarɔ dɛ. Mɛ Abi, kun tɛ nin dɔnkili in kɔfɛ kɔni. Ee tanti yɛrɛ kɔni. Awɔ tanti surɔ ne n'i maminɛkɛ de bɔra kuma na. N m'a fɔ wa. O de ye n bila nin dali la bi. Aa n b'a dɔn de o. Depuis n y'i ka dɔnkili da o de la n y'i ɲininka n ko kuma n ko kun t'a dali la. Aa n y'a faamu sisan. Awɔ. Ayiwa n yɛrɛ bɛna sɛ ta k'an sigi. Awɔ. N y'a mɛn. E b'a ye. Ee Ala. Maa yɛrɛ bɛ sɛgɛn cogoya min na. E y'o fɔ. Abi. An tan binu. Shaka dun de. Tana Shaka bɔra. A bɔra. Awɔ a bɔra. Ale tɛ sigi koyi. Ale ta ye de n ye o ye n taara. Ɔ tan binu i yɛrɛ dun i tɛ taa yɔrɔ la bi yan. Walayi Abi sugu yɛrɛ de tɛ yen sisan mɛ n bɛ taga mɛ n b'a to ni n ye tilela dun kuma min. N bɛ sɔrɔ ka taga. I bɛ segin joona o la. Awɔ n bɛ sɔn ka segin joona dɛ fitiri bɛ sɔn k'an sɔrɔ yan. Ee tan binu hali i tɛ su ko yen dɔɔni. Ee Abi. Ɛ ka su ko yen fana. Awɔ kɛ. O fana fɔ kun. Ayi komi i tɛna taa joona o de la ne y'a fɔ. Ayi n tɛ su ko yen fitiri bɛ sɔn k'an sɔrɔ yan. An Shaka. Ne ta. O mun ye? E bɛ se ka na waliden ta cogo di ka n'o bila tile la minɛnko la yan tuguni? Shaka i fana ka sabali sa. Ne ye waliden bila tile la waliden tɛ nin baara de la. Ba e tɛ se k'a dun ta ka bila suma na ne nana bana sisan dun. Ayi tɔnɔ Shaka nin minɛn fitinin fɛnɛ dɔrɔn koli bɛ mun de kɛ ne tilala ka ban. A bɛ fɛn kɛ. Abi e bɛ ka baara kɛ tile kɔnɔ a bɛ ka digi e la. Ayi a tɛ ka foyi kɛ ne la. E ko e ta kun. Ayi a tɛ ka foyi k'a la. A bɛ maloya e ma kɛ. N'a maloyara ne ma o y'a yɛrɛ nɔ de ye o. K'a bɛ ka wutiji cɛ. K'i hinɛ dun. Ne ko Shaka e maa min yɛrɛ denni ka nali kun ma diya e ye o. Mun de la i kɛ bɛ k'i nɔrɔ nɔrɔ an na sisan dɛ. Ne de ko i kana na nin denni n'i nana n'a ye ne nana bana sisan dun. A bɛ fɔ sisan ko Shaka muso de nɔ don. Han? Donc a filɛ ale han? Ale. Ɔ sisan Shaka e maga kun a b'i la sisan. Ne k'a lajɛ n'a fari kala dɛ yan. I tɛ manamana ko dabila. E ye dɔkitɛri wɛrɛ de ye wa? E ye dɔkitɛri wɛrɛ wa? Hali ni ne tɛ dɔkitɛri kɛ a nana ne de fɛ yen nɔ. I y'a faamu? Abi yɔrɔ minɛn ninnu tɔ man ca. Ayi a tɔ man ca. A bila. A bila i ka tasuma la. Tan binu a tɔ man ca. Ayi a ka ɲi e k'a to ten. Fɛn na sa. Nin tɛ ka taa bani sa hɔn minɛn ninnu cɛ. Ayi e ta juguyara sa. Taa ne de suma na. Sini doni. Han? Nin y'a ye e b'u den sɔrɔ. Fara ne la. Fara ne la. Ni den bolo t'u la. Taa nin tɔ cɛ ka taa. Ɔhɔn nin ta. Ne mun ji ye? I fana i tɛ hakili dɔn i ma don fɔlɔ i b'i yɛrɛ bila tile la ka fura san bila n bolo. Nin bila ka taa nin taa nin taa nin ye yan. Ne bɛ n kun fa de ka na. Shaka hali foli t'a la. E bɛna dɔrɔn ka n'i kɛ mɔgɔw kan. I bɛ foli kɛ waliso de kɔnɔ. Ɛɛ o tuma n'i ka so de i tɛ foli kɛ de. Kabako tɛ. Aw de bɛna ne koli ta cogo di? E mana n sigilen sɔrɔ yan de Shaka. Ou bien k'e nana k'an ka don so kɔnɔ de. Kabako tɛ. Abi. Ça va? Ça va. E dun e musolen don mun na? Ayi foyi. I ayi o tɛ tiɲɛ ye. A ɲɛfɔ n bɛ yen. An ka dugu ɲɛnafin kun bɛ na dɔɔnin. Han? A bɛ ban i muɲu. Fɛn ɲini don n'i nana fɛn ɲini na o diyagoya ye dugu ɲɛnafin k'i minɛ. Ah ya. Mais ne ko aw ka dugu yɛrɛ la o. Sariya jumɛn b'a ka dugu in na tan? Ee tonton Saka an ka dugu ka di dɛ. An ka dugu kɔni na. An ka dugu la muso t'a bɔ cɛ ta la dɛ, ni cɛ ko ko fɛn o fɛn a dagalen tɛ muso k'a fɔ ko ayi. Fɛn o fɛn? Fɛn o fɛn tonton Saka. E cogo di e k'a ɲɛfɔ sa. An ka dugu kɔni ka di dɛ. Hali par exemple ni musomanin groupe n'an bɛ ka tɛmɛ. An kɔrɔkɛw cɛmanin dɔw sigilen tɛ k'an wele ten ko a ye tɛmɛ ka na don aw an ka sokɔnɔna furan, an bɛ don k'a furan. A bɛ don a tɛ ban. An tɛ ban. An ka dugu kɔnɔna kɔni cɛ yɛrɛ t'a fɔ ko tantɔ ko muso bɛ a fɔ ko. Hali n'a m'a furu. Hali n'a m'a furu. O bɛ Mali kɔnɔ yan? Ee an ka dugu la kɔni o bɛ yen dɛ. Ee a ka dugu in ka di koyi. Cɛ bonyalen n'an ka dugu la dɛ. Han? Bintu i ye nin mɛn? E ko a tɛna fɛɛrɛ kɛ ka taga foroko dɔ ɲɛɲini. Yɔrɔ foro bɛ yen. Foro bɛ yen nɔ. E ko a jija fɛɛrɛ ka taa foroko la. E foro ɲinina tɛ koyi. A b'i kelen k'a fɔ nin ye ko muso t'a fɔ a y'olu ka dugu la, i t'a kun t'o de ya. Foroko dɛsɛ de b'i la yan. Han? N t'a kun y'o ye. Komi e b'a fɔ ne ma ayi ka ban. Ni n taara yen nɔ ni n dɔ sɔrɔ yen n'o t'a fɔ ayi, o t'a bannen ye. Ee Ala, e bɛ ɲinɛ min kɔ, yɔrɔw de tɛ kelen ye. Yɔrɔw de tɛ kelen ye, yen ni yan tɛ kelen ye o. Yen ni yan tɛ kelen ye. Komi yen ni yan tɛ kelen ka ban, an bɛ déménager. I y'a faamu? Déménagement mana kɛ sisan o bɛ kɛ kelen ye. E ka déménager. An ka nin kuma bɛɛ bila sa. K'i ka ji bɔ ka d'i ma i bɛ ko wa? Ee. Aa e ma yɔrɔ. Depuis wagati jumɛn? Depuis nin fɛn na waati e bɛ ji sigi ne ye. Ayi a ka ɲi masa. Komi ne tɛ fɛn na bi de o. Awɔ i tɛ fɛn na bi a ka ɲi. Ayi tan ne bɛ se k'a sigi. Hɔn Abi i b'a sigi. T'a to ne k'a sigi. Ayi e k'a ka ɲi ne yɛrɛ bɛ taa sigi. Ee Bintu i ko i ka ji la. Abi. O ti kabako ye. Abi kana taa ji bɔ e sigi ne yɛrɛ bɛ taa bɔ. E de bɛ n'i ko wa ne. Ne ko e ta kun e dan t'i ka ji de sɔrɔ yen. I sigi i nɔ na Abi. Ni ti hɛrɛ fɛ taa an ka ji bɔ. Abi kana wuli dɛ i sigi ne yɛrɛ bɛ taa ji bɔ. Bintu i sigi n kɛra. Ne ko e ta de ye mun ye tan dɛ. Ne b'a fɔ e de ta ye mun ye e dan t'i ka ko de ya. Sɔn'o cɛ minɔgɔ bɛ na fɔlɔ ji soli ka di. Abi a ka ɲi n bɛ ji soli ka d'a ma. N k'i ka ji fɛ mun de kɛra tan. Ne ko e dan tɛ e ka min de ya. Ne dan t'o ye ne mago bɛ Abi de ka ji la. Abi kana taa ji soli ne de bɛ ji soli ka d'i ma. Ne k'i ka ji soli ka di yan. A b'i sigi nɔ na. Bintu ni e ye muso ye e ka ne da laminɛ bilen. Han? Depuis wagati jumɛn e bɛ kɛ o fɛnɛ na? Ko bi kelen dama k'i b'i jɔ k'i bɛ ji bɔ k'i ko i ka ji la wa t'i ka ji min. A bɛ wuli. A b'i sigi. A b'i wuli. A b'i sigi ne de ye ta baara la Saka de ye ta baara la. Tan bɛ nu awɔ e. E bɛ jɔn de fɛ yen? Minɔgɔ b'i fa. Awɔ ne bɛ de ka so. Voilà a bɛ ne de fɛ yen nɔ. A bɛ e de fɛ yen ne de b'a ka kalo sara sara wa ne de sera n'a y'i fɛ yen. Baasi t'a la ne de bɛ se k'a gɛn fana. Ne bɛ se k'a gɛn fana. I b'an fila bɛɛ gɛn ɲɔgɔn fɛ. Awɔ an b'an fila bɛɛ gɛn ɲɔgɔn fɛ. Awɔ. O mɔgɔ dugu aw ka dugu yɔrɔ ma jan yɔrɔ. Ayi. Baasi t'a la ne y'an fila bɛɛ gɛn ɲɔgɔn fɛ n bɛ t'u ka dugu la ka taa dɔ ta ka na mun tɛna ne sɔsɔ. O de b'i kɔnɔ a mɛnna mɛ n'i y'a kɔrɔbɔ i ti nimisa. Abi wuli. A b'i sigi. Wuli ka taga jɔ. Abi k'i sigi. N'i bɛ hɛ n'i ka wuli ka taga. Abi ka ji soli. Abi. Bintu tɛ yan. Sigi nɔ na. Ne yɛrɛ bɛ taa ji in soli ka taa ji sigi ɲɛgɛn na. Ji ko i ka ji la. Tonton Saka kana nin bɛɛ kɛ mankan ye sa i deli la. A to yen tantɔ. Kɛ n ko a la. Awɔ i ko a la i deli la. Ne ko tɛ ka ban ne ko tɛ. O tɛ foyi ye. I k'ale bɛ nin occupé na. I ko bi t'a la sa. Sini ta ne yɛrɛ bila. Ni min ta n bɛ se k'i débarrasser ka bɔ a la quoi. I b'a kɛ. Ale y'a kɛ i n'a fɔ k'a mago tɛ ne na de ka ne kɛ bolo kɔfɛtɔ fɛn yɛrɛ ka du kɔnɔ. Est ce que muso kan k'a cɛ kɛ bolo kɔfɛtɔ fɛn ye? Han? I yɛrɛ ayiwa i yɛrɛ ɲɛ bɛ ko la dɛ. Wa n'i yɛrɛ donna n'i ye nin kelen kɛ. Ee safuru la ne ma fɛ an ka dugu la. Aa ni safuru la muso n'a bɛɛ da bɛ taa ɲa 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 tuma ten. K'a fɔ k'i ma ka di n ye k'a fɔ ko n'i donna k'i manamana ko ninnu ni fɛnw na k'i désintéressé a n b'i to yen dɛ. I y'a faamu wa? Ɔ baasi t'a la. Tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ kɔrɔ in na quoi. I y'a faamu wa? Kana i o don na i sumayala dɛ i sumayala o don na o don ta kun ye sufɛla mais n'an bi ta kɛ tilegan fɛ wulafɛla min quoi. I y'a faamu o don ta i sumayala yɛrɛ yɛrɛ de soso kun bɛ ne ka ko ban. Han? E yɛrɛ bɛ nin e bɛ nin yɔrɔ in dɔn e bɛ ne bila ka taa nin yɔrɔ in na ja soso de b'e ta. E bɛ taa ne kelen bila o la i bɛ sɔn ka ban ka na joona. Soso kun na taa ni ne ye. Yafa ma sa tonton Saka n ko ne tun bɛ baara misɛnnin dɔ de la yan nɔ. Pour que n ka yafa an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen. O tɛ kɛ sufɛla ye dɛ. I y'a faamu n t'i fɛ pali kɛ minɛ. Awɔ n y'a mɛn. Ɔ k'i sigi sa. Wuli. Guruni ye nin ye cɛlasigi kurunin ye, sigi kurunin, nin ye kurunin ye, nin ye cɛlasigi kurunin ye, sigi kurunin, ne kan bɛ musolu ma, sigi kurunin. Tanti. Ne kan bɛ musolu ma. Sigi kurunin. I furucɛ ma ni wele, i boli ka t'o lamɛn, ka n'o suruntu, o ma deli suruntu la, o k'i furucɛ bɛrɛ dɔ ye, jɔnbɛ ni ɲɛsigi, ne kan bɛ musolu ma. I burankɛ ma ni wele, i cɛ wolofa ma ni wele, i boli ka t'o lamɛn, ka n'o dɔgɔya, o ma deli dɔgɔya la, o k'i wolofa bɛrɛ dɔ ye, jɔnbɛ ni da kan, ne kan bɛ musolu ma. I buramuso ma ni wele, i cɛ wolofa ma ni wele, i boli ka t'o lamɛn, ka n'o dɔgɔya, o ma deli dɔgɔya la, o k'i wolofa bɛrɛ dɔ ye, jɔnbɛ ni ɲɛsigi, ne kan bɛ musolu ma. Nin ye kurunin ye, nin ye cɛlasigi kurunin ye, sigi kurunin, nin ye kurunin ye, nin ye cɛlasigi kurunin ye, sigi kurunin. A jara yɔrɔ. Wale koyi. Mɔdɔ miiri de bɛ to ka janya. O de la n bɛ to ka n dɔnkili ninnu da. Sunɔgɔ tɛ na bi. Sunɔgɔ tɛ na bi. Tonton, je yɛrɛ tɛ zugu dɔn na. Ee, a min bɛ se zugu dɔn na. E bɛna zugu dɔn ne de, e bɛna zugu dɔn ne Abi de. Ne b'e la de, e joli. Ne fɛ e taara sugu de la o Bintu. Siaka sabali. Abi, nin ye mun ye? A tɔ sa, tan bin, ne kun b'a dɔn. Ee, kana kuma. E kun ti jɛngɛ jɛngɛ na sa Siaka tɛgɛ kɔnɔ, e kun b'o dɔn. Baarakɛla tɛ wa? A balila. Ani baarakɛla don, o kɔrɔ ye kana zugu dɔn baarakɛla ka ne jɔlen to a n ka zugu dɔn. Ninnu ka dugu, e jɔ, ninnu ka dugu la. Siaka, ninnu ka dugu la. N'i ka n ka zugu dɔn. U ti cɛ kan de sɔsɔ. Donc an ka dugu la an bɛ cɛ kan sɔsɔ. E delila k'e kan sɔsɔ yan. E bɛ k'i jɔ ko ni e i furukɛ ma nin wele k'i bolo ka t'o la. Ne bɛ e wele, e b'i da k'i kɔ bɔ fiɲɛ na. I tɛ se ne ka wele jaabi. N tɛ kɔrɔmatigɛli don de sa. Han? Siaka kuma dɔ ni miiri yɛrɛ i kɛra jeli ye sisan de ya. E miiri bɛ janya kɛ. Han? Tile fila tɛ ka taa sugu la o tɛ sa. Sugu yɛrɛ de man di sa. An tɛ fɛ k'a dabila dɛ. N tɛna a dabila sa. Ne bɛ ka i cɛ buruja, sugu bɛ se ka diya e la cogo di? Sugu bɛ se ka diya e la cogo di? O tuma Ala tɛ sanfɛ yan. Han? Hali sini n bɛ zugu dɔn n'a ye. N'i ye zugu dɔn n'a ye, i bɛ zugu dɔn ni yɛrɛ. Ka zugu dɔn ni. O ye mun ko kolokolo tɔ ye. Yali i b'a daminɛ tantɔ ye. Yɔrɔ min k'i jate minɛ sisan han, i tɛ sabali. I tɛ sabali e kɛ. I tɛ Abi ko i t'a dabila. Ayi, Binu tɛ e kɔni k'i jija n bɛ ka min soupçonner n'a jɔra e la, n'a jɔra e la, n b'e da dibi la. Ne tɛ fara waliden la, ne tɛ fara, ne de sera ni waliden ye yan. Ayiwa. Walimuso kana ko fɛ maa mun ji m'u ka dugu la. E bɛ fɛ ka mun fɔ sisan ko ne. N m'a fɔ dɛ, n m'a fɔ o bɛna bɔ i yɛrɛ de da sinon i m'o mɛn ne da. Binu sinon ne ma minɛ na e b'a kalama. Ne b'a dɔn i ma minɛ o b'a tiɲɛ de, o b'a tiɲɛ de an t'aw dɔn de. Baasi t'a la. Sabali bani. Komi o aa komi. Parce que ko in bɛɛ bɛ ka daminɛ e de. I bɛ to so de. N'i jɔrɔlen don ka na ko mɔgɔ wɛrɛ ka na i kɛlɛ. I bɛ donc e bɛ e ka lajɛ ala ti mun la k'a kɛ i n'a fɔ importance e mɔgɔ b'i cɛ la wa? E yɛrɛ b'a dɔn ne mɔgɔ. Ne ka baara o b'o baara ne t'a kɛ yan. Han? O b'a la hali n'a bɛ ka baara kɛ ale de bɛ si e kɔfɛ yan. Baasi t'a la komi a tɛ sigi ba n'a ye si a bɛna si daminɛ ka ban komi o don ka ban. O kɔrɔbɔ. O kɔrɔbɔ n'i y'o kɔrɔbɔ n'i ma dun kala a kunjugu kan n'i ma dun kala a kunjugu kan i tulo b'a la Abi kuma min bɛ ka fɔ i tulo b'a la n'a y'a kɔrɔbɔ n'a y'a kɔrɔbɔ ni du in b'a kala a kunjugu kan i b'a dɔn n ka ko ma deli ka se depuis n nana du bonya ayiwa. Sugu tɛ mun ɲɛngoya ye e t'i occupé na mɔgɔ wɛrɛ t'a occupé na. A kɔrɔbɔ e k'a kɔrɔbɔ sa Siaka ne tɛ ne dɔn e bɛna ne dɔn a kɔrɔbɔ. Abi, e dun jɔlen bi yan. Abi ne man kɛnɛ. E man kɛnɛ e ka minɛnɔgɔw to ne filɛ k'e man kɛnɛ. Mun bana b'e la? Ne yɛrɛ de fari bɛɛ bɛ ka n dimi. O ti pali ye kɔni. E daraka ko ɲɛnabɔ wa? Aa Abi, an b'o ko kɛ cogo di sisan? Na denmisɛnnin dɔ ci a ka mura fura dɔ san ka na. Abi mura tɛ ne la, ne man kɛnɛ de, ne sɛgɛnna de. E sɛgɛnna? E sɛgɛnna mun de la sisan? Tobili ni baara misɛnnin ninnu na tan dun yɛrɛ ka bidɔn in tobi walayi ne sɛgɛnna dɛ. Abi e ko jumɛn ne m'a mɛn? Hali i yɛrɛ ka bidɔn in tobi. Ne ka bi tobili kɛ parce que k'e sɛgɛnna o tuma e ta kun ye jumɛn ye du in kɔnɔ? Baara mɛ tan dun ni mɔgɔ man kɛnɛ dun. Tɔnɔ Siaka yɛrɛ ko k'ale bɛ ka dumuni de fɛ bi i tɛ tobili kɛ bi. Saka de nin don e la k'e k'o fɔ ne ye. Ayi dɛ. Abi depuis quand nin e ni ne cɛ? Tani Binu. I m'a mɛn tiɲɛ. Tani Binu e yɛrɛ de kan ka tobili kɛ bi. Walayi dɔ kɛra. Tani Binu ne ko tɔnɔ Saka hinɛ t'e la. I bɛ ka cɛ sɛgɛn a kɛlen i n'a fɔ falatɔni. Abi depuis quand? Tani Binu tɔnɔ Saka mago b'e de ka dumuni na bi. Abi depuis quand e b'i jɔ k'e b'a fɔ ne ɲɛna ko ne kan ka tobili kɛ ne ka occuper n cɛ la. Ne ma kuma jugu fɔ sa i cɛ yɛrɛ de ye. Ne ko a hinɛ t'e la dɛ Tani Binu. Tani Binu i cɛ minɛ ka ɲɛ dɔɔni sa. Ne ko tɔnɔ Saka ye ta ka na feere kɛ de kama wa a ye ta ka na tobili de kama. Ba a ye ta ka na cɛlasigi de kama. A ye ne dabali banna. E kɛlen don k'i mago b'i cɛ la ko feere kɛ feere kɛ. Tani Binu ale sa i delila yɛrɛ de. Ayi Abi ne ma na ne ye dɛ e de nana ni ne ye du in kɔnɔ sa. Nin tɛ ka n ka foyer gérer n yɛrɛ jɔlen ɲɛna. Han Abi ayi e ta sɔn ka di. Ni nin ye e yɛlɛmatɔ ye k'e bɛna don ne yɛrɛ de contre la du in kɔnɔ Abi e b'i ka minɛnw jɛ e bɛ taa. E tɛ se ka mara ne fɛ yen. Ne ni marabali tun ye du kelen kɔnɔ. Nin den musokɔrɔbatɔ dɔgɔyalen ye sa k'e bɛna ka na kuma ɲɛfɔ la ne ye. Han? Nin ye e donbali e bɛ sinaya kɛlɛ la. Nin de don. Ayi nin de don. E kɛ tɛ k'a fɔ ne ye ko nin ye sinaya kɛlɛ e de kɛlen don ka kuma dɔ don Abi da. E bɛ dajukɔrɔ kuma dɔ de la Abi ya Saka. Jɔni. Jɔni dajukɔrɔ kuma. I m'a nkalon tigɛ daminɛ bi. Sabu ne de k'i ka maa ɲɛnɛma ye sa kɛ. Han? Ne ka du ci mɛ ne kɔfɛ yan ne t'a dɔn. I ka du ci mɛ e yɛrɛ ka baarakɛla don ne ka baarakɛla tɛ. A ka mankan caman man ɲi ne garisɛgɛ ma. Mun de kɛlen don? I tɛ fara den na ten sa. Ne de nana Abi parler jɔlen sɔrɔ. Abi ka minɛnɔgɔw nɔgɔlen don. Abi ma daraka ko ɲɛnabɔ. Ko bi ko ne cɛ mago bɛ n yɛrɛ ka dumuni na. Ko ne kan hakili to n cɛ la. Ko ne kan ka baaraw kɛ bi k'ale sɛgɛnnen don. Ka baarakɛden ta ka na du kɔnɔ n b'a sara kalo la ka tila k'i jɔ tuguni k'a da wa ne de la k'ale sɛgɛnnen don ko ne yɛrɛ kan ka baara kɛ. Bintu wa ya n'a fɔra ko nin ɲɔgɔnna denmisɛnnin nin ɲɔgɔnna denmisɛnnin de bɛ kɛ e kalan i ka furu kɛcogo la. E ma dɔn i kan ka maloya. A ye tiɲɛ de f'i ye. A ye tiɲɛ de f'i ye. E kan ka tobili de kɛ. O ye e fana dalakan ye. O ye ne dalakan de kɛ. Mɛ a ɲɛ b'a la e bɛ ka baara bɛɛ de to ale bolo. E tɛ k'i ka furu foyi de kɛ. Jagosa bi e ka n'a fɔra ko nin ɲɔgɔnna ni simi den nɔnɔ kasa bɛ maa mun nɔfɛ. Mun nin ye den de ye. Tɔnɔ Saka ko nɔnɔ kasa bɛ mɔgɔ min nɔfɛ i t'o bila. E bɛ cucucu la nɔnɔ kasa. Ayiwa awɔ a bɛ ta de o. A ko ɲɔgɔn malo. Ɲɔgɔn malo don. A kɛ bi a gɛn ka bɔ yan. Hali ne m'o fɔ min bɛ ne kɔnɔ ne yɛrɛ b'o dɔn Abi i ka minɛnw da teliya e tɛ si ne fɛ yen bi. I delila ko ne de nana n'a ye dɛ wa a bɛ taa bi a baara ko nin y'a bɛɛ bannen. I tɛna waliden gɛn ka bila i b'o kasara dɔn. Ne ye nin gɛn ka nin bila sisan ni fɛn dɔ bandi dɔ taara n'a ye. Awɔ u ka taa n'a ye a tɛ to ne kɔni fɛ yen a b'i ka minɛnw cɛ ka taa. Baarakɛden ta cogo di ka tila k'o mana gɛn ten nɔ. Munna t'a mana gɛn. Ne ko e ta kun dɛ ne de mana a b'i bila bana a b'i bila a b'i. Waliden nana. N'i ka t'i ka minɛnw ta i ka taa. Tani Binu sabali sa ne m'an ta dabugu bɛɛ kama koyi. A ye tiɲɛ de f'i ye. I y'a faamu wa? A ye tiɲɛ de f'i ye. A tɛ taa yɔrɔ si a bɛ baara de kɛ yan nɔ. N'a fɔra e nana ni Abi ye dun kɔnɔ ne nana min an bɛ n'o ye. Abi i ka minɛnw ta i ka taa. E nana ni Abi ye dɛ mɛ. Abi k'i ka minɛnw ta. Ne n'a tin de donna ɲɔgɔn na. Ayiwa. Ne n'a tin de donna. Aw y'a ta fɔ sa ne bɛ taa sugu la ni ne nana e sɔrɔ yan bi ni ne nana e sɔrɔ du in kɔnɔ yan an bɛ du in tila fila. Taa sugu la a tɛ taa yɔrɔ si. Fugusa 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 han. E ye mun daminɛ bi? Ne sɛgɛnna tobili la ne sɛgɛnna. Ne kelen de bɛ ka du baara bɛɛ kɛ. Ne kelen de bɛ k'a bɛɛ kɛ o ka ɲi a kan k'a bɛɛ an bɛ jɛ k'a kɛ fo n'a bɔra kuma o la a bɛ E ma ta fɔlɔ e bɛ kɛlɛ la Bintu b'i gɛn ka taa yan. Ka taa bilen yan e yɛrɛ bɛ sɔn k'o kuma b'i da kɔnɔ. Ne t'a dɔn dɛ e bɛ jaja kɛlɛ ne fɛ an bɛ ka ko ɲini don dɔ ka n'a cun an kɔ n'i bɛ ka jagosa keleya kɛlɛ daminɛ. Ne taatɔ tɛ. Ne taatɔ tɛ e tɛ sa. Baasi t'a la n'o kɛra mun f'i ye k'i majigin o de ka fisa dɛ i k'i poser dɔɔni i ka waati bɛ na e bɛ girin girin ɲɛɲɛ la ka saliya dɔw daminɛ n'e banna kabi to an jɔ fɔlɔ kabi se bɛ ka ban tobili ma ko. Parce que ale bɛ n'a tɛ yen sisan ne b'a ta i ka damada de. Ayiwa o kuma diyara n ye o da ka di la problème t'a la ɔ taa an ka dumuni ko ɲɛnabɔ ten sa. Ouais, oui, un peu. Ko ka yan. Bɔra jumɛn de? Foyi tɛ. I cogo di la? Ne saba i yɛrɛ i sera sabali ten sa. I tɛ n don maaw sa ni n'an ye nin cucu la ɲɔgɔn kɔ dogodogoli la. I tɛ dɔ kɛ ten. Ne m'a f'e ko b'i don wa? A bɛ se k'i n'a bɛna cun de. Ni ko ma kɛ dogo la a bɛ ɲɛ cogo di? E bɛ Bintu dɔn. Bi m'e bulon fɔli la. A bɛ e k'i jasigi ba. Nin ko ninnu bɛ kɛ diɲɛ ɲɛma joli de la. Hali ni Bintu bɔra nin ko kelen kalama, a bɛ wuli a sen kan sisan ka o saraka bɔ daminɛ k'i kuma yɛlɛma. O de ka di ya. Ayi. Ɔ an bɛna ko to dɔɔni dɔɔni de la sisan e k'i bɛ bari semaine wɛrɛ ne de y'a f'i semaine wɛrɛ n'Ala sɔnna ma nin ko bɛ gérer. E pressé kun. N'i ko ten. Kana pressé sa. Ne pressé don ka tɛmɛ e kan mais o bɛɛ la ne bɛ k'a ɲɛɲini dɔɔni dɔɔni. I ja sigi dɔɔni. Han? Aa. I bɛ dala la sa. Tɔnɔ Saka i Ayi sa, sa foyi mun foyi foyi t'a la sa. I ma ye wa? I yɛrɛ b'a kalama. I ye b'a bɛɛ kalama. I ye mun ye tan tɔ? Tan Binu, tan Binu na koyi tɔnɔ Saka tɛ ka sɔn ka wuli. A tɛ ka sɔn ka wuli. A binna a yɛrɛ ma de. A b'i ye cɛ faga. Ayi ne m'a faga dɛ, a binna a yɛrɛ ma de. Tɔnɔ Saka, a binna a yɛrɛ ma de tan Binu. A sen lajigin, a sen lajigin. A sen kun. E masa, ne bɛ nin kɛ cogo di sa? Saka. Saka. Tan Binu, tan Binu. Na ka taa dɔkitɛri wele ka na, ne ma foyi kɛ, a binna a yɛrɛ ma de awɔ. Na ka taa dɔkitɛri wele. Ayi i jɔ tan. Pikiri dɔ bɛ n bolo so kɔnɔ. N yɛrɛ E yɛrɛ bɛ se k'o kɛ yan? N bɛ se. Ɔ o ta ka na ka na. A wulila. Tan Binu a wulila a wulila. E masa. Mun kɛra? Saka. Mun y'i sɔrɔ? I ye mun dun bi? N ma se ka don ɲɛnamini ni kunkolodimi. N tɛ taa dɔgɔtɔrɔso la. A ka ɲi, a ka ɲi. Dɔkitɛriw ka ko ka ca, a ka ɲi, a ka ɲi, a ka ɲi. A ka ɲi. Na n ka ji dɔ d'i ma. Wala ɲɛma e ka ji dɔ suli ka kɛ. Ɲɛma e ka ji dɔ suli kɛ. Nanji. Saka, Saka jɔn ka kuma bani? Jɔn ka kuma i fɛ bani? Mun de kɛra tan dɛ? N mago de b'i la o. Jumɛn na? N ko n b'a f'i ɲɛna de. Abi, n b'a ka minɛnw d'a ma bi ka yafa k'a ma, a bɛ t'u ka so. I y'a mɛn? N ko n b'a sara i la de. I m'a sara ma. Cɛ Bintu fara waliden la sa. A ye mun de kɛ i la? A b'i ni mun cɛ? Ne E bɛ se ka fɔ k'e b'o bila ka taa cogo di? E n'o bɛ n'o kan. Bɛngali ko dɔ de, ne de ma na n'a ye de. Ne ko n k'a ka taa, a bɛ taa de o. O don ko n b'a gɛn i y'i pan k'i ca ko n ka sabali ni n kun b'an da de i kun b'a fɔ ko n t'i ka kuma mɛn komi n ye n da de k'a to yen sa ɔ n ko bi n bɛna f'i ye silamɛya yɛrɛ kɔnɔna na n bɛ fɛ k'a minɛn d'a ma sini yɛrɛ bɛ a bɛ t'u ka dugu la a banna kuma caman yɛrɛ nege tɛ n na bi n y'a dabɔ a kama yɛrɛ de k'a f'i ye silamɛya yɛrɛ pour que kɛlɛ kana kɛ foyi kana kɛ a ka t'u ka so a banna. Bintu a tɛ t'u ka so. K'i bɛ dɔɔnin sa e bɛna nin gɛn ne y'a f'i kana waliden gɛn sa a ka baara ka d'a ye. Han nin fɛn min bɛ k'a ka kɔɲɔminɛ de ɲini. Han n'i dɛsɛlen don a sara la fɔ ne yɛrɛ b'a sara. Ayi a ka ɲi. N'i dɛsɛ m'a sara la fɔ ne b'a sara. Saka ne ma dɛsɛ a sarali la. Mun bɛ yen mais a bɛ taa de a b'i dɛsɛra a ka baara la n'i y'o don a b'i b'i jɔ ne ma ko ne yɛrɛ kan ka baara kɛ n'i y'o ye baarakɛli la dɔrɔn marabaliya bɛ ka don a ko senkɔrɔ donc a ka taa. A bɛ fɛ k'i ni Ala de gɛrɛ ɲɔgɔn na. Ka d'a kan i bɛ ka mun da ne kan o bɛ muso ni Ala cɛ janya de. Maya a b'i denmisɛnnin. E k'i da to a nɔ na sa Saka ne ta ye k'a sara e la dɔrɔn de sinon e ka foyi t'a la koyi e tɛ se ka taali in bali ne dan ye k'a sara i la de. A bɛ min? A bɛ so kɔnɔ yen. A bɛ. An tɔnɔ sa. Na. Han. Fɛn ne y'a sa. Ko e ni Bintu bɛnna kan ko e bɛna taa a ka dugu la. Ayi ka taa min? An ma bɛn o kan dɛ tɔnɔ Saka. Ko e ka baara man di ye wa? Awɔ. An bɛn n'a kan wo, an ma bɛn a kan a bi i b'i ka minɛnw cɛ sini bɛɛ bɛ taa ka dugu la. Kuma caman yɛrɛ tɛ bi ta in na koyi parce que ne tɛ aw fila ta ye ne t'a ɲɛ. A bɛ ka min kolokolo kɛ a b'a ɲɛfɔ a b'i bɛ t'u ka dugu la. Waliden la i tɛ hinɛ nin na a bɛ ne ka kasi. Han e tɛ hinɛ nin na wa n'a bɛ ka kɔɲɔminɛ de ɲini den ma. Sabali sa. Ne kelen de fɛ ye baarakɛyɔrɔ dan yan. A ka taa ne yɛrɛ terimuso dɔ bɛ baarakɛla ɲini nɔ n'i ti fɛ ka taa a ka dugu de la. Ko yan de ka d'a ye. Ko yan de ka d'a ye. Yan ne ka di ne fɛ ka to yan. Yan de ka d'a ye. Ɔ wa dɛ yan ne de ta ye n ka so ye ne de ko n jɛ nin kɔ e ka taa. Taa i ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan sini i bɛ yan bila. I t'a to an ka tiɲɛ fɔ. A tɛ taa yɔrɔ si. A b'i tɛ bouger ka bɔ yan nɔ. I y'a faamu wa? Ale bɛ na a bɛ a bɛ se ka a bɛ se ka taa. E ka nin ye baarakɛla ka fini yɛrɛ ya. Nin ye baarakɛla ka fini don ta ya. Ni mi taa sa awɔ fiɲɛminɛna de don n b'a dɔn. Ne y'a dɔn. Awɔ kɛ n b'a dɔn dɛ Abi. I bɛ taa i bɛ t'o don yɔrɔ wɛrɛ. I bɛ bɔ ne ka so y'a mɛn. Bintu a tɛ taa yɔrɔ si. Saka. I y'a faamu wa? Sabali. Kana to an ka bila ɲɔgɔn na bi dɛ. I m'a bila n'i dɛsɛlen don ka wari sara ne b'a wari sara. Ne kun ma dɛsɛ a wari la. A ka taa yɛrɛ de n ti baarakɛla ko yɛrɛ la bilen a ka taa a ka taa yɛrɛ de Saka. I y'a bila. N y'a bila. Baasi t'a la. O komi e y'a bila ka ban. Abi ne y'i ta. I ti Bintu ka kana la bilen ne de b'i sara sisan ne mago baarakɛla la donc ne y'i ta. Du in kɔni dɛ. Fo n'a taara ɲɔgɔn da kɛnɛma du in kɔni tɛ dɛ Saka. A tɛ don yan yɛrɛ a tɛ don e yɛrɛ tɛ i ka so dɛ mais a tɛ don yan yɛrɛ a tɛ don yan. N'a ye ɲɔgɔn da ye taa ɲɔgɔn da kɛnɛma. Bintu. Baasi t'a la. Komi o de kɛ e tɛ fɛ ka ko faamu ka ban. N bɛna nouvelle d'i ma komi a b'i gɛn ka ban a banna. I ka n y'a gɛn dɛ a b'i ta n ka dura foyi t'a ta n jɛnna a kɔ yɛrɛ de ka taa. Donc o la sisan i bonya ala sago i sago i bonya b'a la. Ɔ a b'i ka silamɛ furusiriw ni fɛnw bɛɛ kɛra sini a kan kana yɛlɛma ka fara i ka muso filanan na. Ayi Saka ma kuma in mɛn. Ne ko i ma ko ne y'a woro bɔ a nɔfɛ a ka silamɛ furusi ni fɛnw bɛɛ kɛra a bɛɛ kɛ jeliba taara a ko bɛɛ ɲɛnabɔ ka ban sini a kan ka yɛlɛma. Ka yɛlɛma jɔn fɛ yan. Ka fara i kan komi e tɛ se k'i occuper ne na. Ka yɛlɛma ne fɛ yan. Ale bɛ n'i occuper ne na. Aw ka ne kɔn. An bɛɛ dama ka kan i la sisan. Aw ka ne kɔn. Bi Bintu ye muso jugu ye koyi. Ka waliden gɛn. Tɔrɔ Abi yɛrɛ taara min sa. Abi i bɛ min? Semaine fila i tɛ ka ɲɛkisɛ den fila la. Ne ka t'e ɲini fo aw ka dugu la. Han? Ne ka ko banna. Ne ka ko banna. Walayi. An la. Anula. Anula. Saka. Saka. Bintu k'i ka fara n na. Ala kama sa e ɲɛ foli kɛ hali ma laminɛ. Ne b'a i dusu kasilen don sa. Mais ne fana kuma a b'i gɛn a b'i kun na ne ka du ci de o. Han? N nana ni mɔgɔ kura ye sa mais ni kɔni o ye n balimaden ye. Ale tɔgɔ Fatu. Komi congé bilala n k'a ka na n dɛmɛ a ka n ka baaramisɛnninw na quoi. I m'a ye n bɛnkɛ min bɛ fɛn kɔnɔbugu denmuso don quoi. Saka. Saka ne bɛ ka kuma e de fɛ koyi. Bintu ti fara mun de bɛ tan? N lamɛn kɛ n nana ka na bonya de da i kan n ko n bɛnkɛ dɔ bɛ kɔnɔbugu n y'o di e ta. A bonya t'i da ne kan. I tɛ taa waliden si ta ka na o kungo bila ne ta la. Han? Nin ye ne yɛrɛ dɔnbaa de ye nin ye ne yɛrɛ ka maa de ye. E bɛ taa ka na o bonya da ne kan cogo min ko waliden o waliden bɛ min k'e bɛ n'o bonya da ne kan. Han? Saka sabali. I nana n'a ye cogo min na segin n'a ye yen nɔ bonya t'i da n kan i y'a faamu wa ka taa waliden foyi ta. A bonya bɛ dan ka kɛ ne m'a bonya da ne kan e bonya bonya ne kan han. O de la ne nana a bonya da e kan. E bɛ se ka taa waliden ta cogo di k'a sɔrɔ e tɛ se k'o bonya da ne kan han. Ça va? Ça va, ala kana ça va. Ayi kana fɔ tɔnɔ fɔ fɔ Saka dɔrɔn. Awɔ. An bɛ mɔgɔkɔrɔbaw bonya. O ka ɲi o ka ɲi o ka ɲi han e ko fɛn. A tɔgɔ Fatu. Fatu. N bɛnkɛ min bɛ kɔnɔbugu denmuso de don. Komi congé bilala n ko a kana tile damadamanin kɛ yan nɔ a bɛ n dɛmɛ n ka baara misɛnninw. O ka ɲi kosɛbɛ baasi t'a la. I b'a fɔ ko kɔrɔlen kalo saba a tɛn'o de kɛ wa? A bɛn'o de kɛ. N'o tɛmɛna dɔrɔn a bɛ taa. Awɔ a bɛ taa. I ti waliden si bila ka na ne fɛ yan tuguni ko ka kɛ cogo wɛrɛ ne t'a la dɛ. Awɔ n y'a mɛn. I y'a faamu wa? N'i fana ne nana i b'i ɲɛsin i ka baara ma. I y'a mɛn wa? O de ka ɲi nɔ. Ɔ a ye taa so kɔnɔ. Sisan. Fatu na. A jɔ ayi. So min bɛ n ka so min dabɔ bɛ ka sin n ka cɛso d'a ma. A bila yen nɔ. Saka ne kun bɛna taa bila n ka so kɛrɛfɛ. Ayi a ti i kana waliden mabɔ i la dɛ. Yan nin y'an dɔ de ye. Nin e balima ye o ye ne yɛrɛ balima nin y'an dɔ de ye ni baarakɛla ni a bɛ ninnu ɲɔgɔn i bɛ se k'olu fili fan wɛrɛ fɛ so min dabɔ bɛ ka sin n ka cɛso d'a ma i bɛ taa bila yen nɔ. Saka. Kana waliden walidenw kasara. N y'a mɛn i b'a bila yen nɔ. Ɔhɔn Fatu a ye taa. Awɔ. Awɔ. N'an ka taa. Allahu akbar. N bɛ dɔ girigara la dɔ wɛrɛ daminɛ na. E sigi mɛ a kɛra cogo di? Ala sɔnna. Aba, a kɛra di e sigi mɛ o? N tilala n ka baaraw la de. Ɔ e tilala baara bɛɛ la? Awɔ, n tilala a bɛɛ la. Ɔ e sigi kun ou bien ɔ e bɛ k'i lafiɲɛ bɔ wa? Awɔ, n bɛ ka n lafiɲɛ bɔ. Aa o ka ɲi kosɛbɛ. Aa o ka ɲi. E ko k'e e tilala baara nin bɛɛ la? Ne tilala baara bɛɛ la. Han? Awɔ. Ne mago tun bɛ fɛn dɔ la quoi. O ye jumɛn ye? A ka ɲi, a ka ɲi. A ka ɲi. Awɔ, a ka ɲi nɔ, a ka ɲi. A ka ɲi. En fait, ne ko Bintu ye, parce que ne ka fini ninnu, e de jɔnni ne fini arrangé tan? E de don wa Bintu de don? Tan Bintu de don, ne tɛ. Ale de don wa? Awɔ. Ɔ baasi t'a n'a sɔrɔla ale tun tɛ mun kabako de d'a kan. E muso e ɲɛna cɛ muso yɛrɛ kan k'a ka fini to mɔgɔ wɛrɛ bolo, a cɛ ka fini to mɔgɔ wɛrɛ bolo, k'a han o ka maga mɔgɔ la hali k'o ka ɲi yan. O cɛ man ɲi. Non, voilà. E ko que e bɛ kalan na, e bɛ niveau jumɛn na? N bɛ ka lycée kɛ. Ah, lycée? Ah, o ka ɲi kosɛbɛ. Mais i bɛ to ka première wa ou bien? Souvent n bɛ kɛ ni première ye, souvent n bɛ kɛ ni deuxième ye. Ah, non, o ka ɲi, cɛ i hakili ka di koyi. Ah, o ka ɲi kosɛbɛ. I jija baara fɛ, n'i nana voyage vacances mun na yan nɔ, i jija kosɛbɛ. Sinon anw yɛrɛ ka waati la, ne tun y'an ka classe première de. Walayi, ne tun bɛ note ban de pewu. O kɔrɔ e tun bɛ kalan kɛ dɛ. Ne tun bɛ kalan kɛ dɛ, walayi. Mais i y'a ye ko n'a cogoya don. Ya, ne mago ser'i ma. N b'i wele. Ne yɛrɛ mago b'i la o. A ka ɲi quoi, n bɛ na. Bon, fɛn. A ye ji kɛ fiɲɛ na fɔlɔ wa? Awɔ, ji kɛra fiɲɛ na. Ji kɛra fiɲɛ na? Ji kɛra la. Waati jumɛn? Sɔgɔmada in na. E mais minɔgɔ bɛ na i ko ji kɛra fiɲɛ na? Ji bɛ fiɲɛ na o. E ma ji a la? Ne ma ji a la, ji dɔ ɲini ka di a bolo. A wele dɛ. A ka ɲi, a ka ɲi, a ka ɲi, a ka ɲi, n yɛrɛ b'a sɔrɔ. I lafiɲɛ bɔ. Pa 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 funteni jamana in ne ma se ka foyi faamu Mali funteni ko la an bɛ se ka to tan nɔ aa n ma foyi faamu a la e ko k'e tilala baaraw la? Awɔ, ne tilala. Han? Aa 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 ba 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 n'a ye tilala baasi t'a la ɲɛna. Non, ne de ma se ka foyi. Shaka! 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 Bɔ ka na yan. Mun kɛra tan? E ma bɔ ne kɔrɔ sisan, mun kɛra? E ka na bani. Shaka. Mun kɛra? Ne ka tiga kun bɛ so kɔnɔ, jɔn y'a ta? E Shaka, i tɛ sabali dɔɔni. Ka taa kɛ ne de mana nin ne ka tigadɛgɛ tigɛ ye kuma o kuma ko n bɛna taa kɛ tigɛ ye. E b'i den k'o bɛɛ ɲimi i n'a fɔ ko ɲinɛ Shaka. E y'a ye ne bolo fɔlɔ wa? Han? E bɛ se ka mɔgɔw accuser cogo di ka sɔrɔ preuve t'e bolo? Ne bɛ se k'i datugu nin na dɛ. T'an datugu I y'a faamu wa? I jogo de don. I taara i ka tiga fili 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 ka taa i ka tiga fili fili kɛnɛ ma ka n'i jɔ k'i ne ma ko ne de ye e ka tiga tiɲɛ. O tuma ne y'a fɔ ne ye n kɛlɛ de yan. Ne kɔni t'a dɔn dɛ Shaka, i jogo de don. E filɛ ne ka nafɛn o nafɛn Shaka, e bɛ dɔ dun nin bɛɛ la so in kɔnɔ. I bɛ gamugu mugan, i bɛ namugu mugan, i bɛ kɔgɔ mugan. N ka nafɛn o nafɛn i bɛ dɔ dun nin bɛɛ la so kɔnɔ. Dɔ kɛra sa n'i ma miiri de. I bɛ ka pere ni kuma ye, ni mɔgɔw y'o mɛn ala kɛ tiɲɛ tɛ. Han? E delila ka ne k'i ka fɛn jumɛn ta? I taara i ka fɛnw bila yɔrɔ min na, i taara i ka fɛnw bila yɔrɔ min Bintu, taa ta yen nɔ, ne da tɛ nin ko la. I y'a faamu? A tɛ n bolo. Kuma in fɔ kun ye, kuma in fɔ kun t'i ye ko yɛrɛ koyi. A fɔ kun ye de, i ye tiga hakɛ min dun, o ni ye n ka nafɛn hakɛ min ta k'a mugan so kɔnɔ, i k'o wari dan tɛgɛ, n bɛna taa sugu la. Ayi, n b'i dan ka wari dan tɛgɛ o. Est ce que e ka kɛnɛ fɔlɔ? Shaka sabali. E y'a ye i ɲɛ kisɛ den fila la k'a bɛ ne da k'a dun wa? Shaka sabali, n'i ma sabali, n'i ma wari in dan tɛgɛ. Donc e bɛna ne menacer sa kɛ? Sabali, n'i ma sabali ka wari dan tɛgɛ. Bɔ n'a cɛ bani. Fatu e ka bɔ ne na. A ti bɔ n'a cɛ. Bɔ n'a cɛ. A bɔ ni ɲɔgɔn cɛ cogo di? Bɔ ne na cɛ ha. Shaka fɛn min b'i bila su bilayɔrɔ la. I tɛgɛ de fili nɔfɛ. Fatu e k'a to ne ma bani. A to ne ma. Fɔlɔ b'i la wa? E bɛ se ka nin piribe ne kunna cogo di? E k'i jɔ bani. Han? Est ce que n'i ma fɛn ye mɔgɔ bolo, e kan k'a fɔ k'a ko y'o ta? I man k'o fɔ. Tan bi ni jo t'o la. E Fatu, N'i fana ye mɔgɔ ka fɛn ta so kɔnɔ k'a sɔrɔ a ma d'i ma est ce que o ka ɲi? O fana cɛ man ɲi nɔ tɔnɔ jo t'o yɔrɔnin fana na. Ne Bintu ne de y'a f'i ye a tɛ n bolo bi a tɛ n bolo sini. Ni e yɛrɛ ne bɔra ka i ka fɛn di ne bolo cogo di? N'i ka wari in datugu. Sɔrɔ i furan sisan han? Bon n'a cɛ sa bon n'a cɛ. N'i ka bon n'a cɛ ba ni kalabanci de. I ko yira ne la. Saka hali e la han? Saka Fatu bɛ ka mɔnɛ don ne na bi. Fatu bɛ ka mɔnɛ de don ne na a bɛ ne de cɛ komi aw bɛɛ jɛmakan don ka ban nin y'a ban de ne b'i du to a ye. Awɔ taa o de da ka di la nin to yen nin ma du to ne ye sisan don o don nin bɛ du to ne ye yan a ma taa i b'a nɔtɔ ye sɔɔni ne de tɛ ka f'i ye i b'a nɔtɔ ye sɔɔni an ka taa. Awɔ ni du to a ye ni kɛra segin ka na ni tila ka segin ka na. I nana an y'a bila yɔrɔ min an k'a fɛ. K'a bila yɔrɔ jumɛn na? An y'a bila yɔrɔ min an k'a fɛ. A bɛ bila yɔrɔ jumɛn na? Ayi sabali sa. I jɔ bani sa. A ka ɲi ne bɛ du bila. I bɛ ka mɔn e. Sani Binu sabali sa a taalen filɛ nin ye. A bɛ na sa n k'a bɛ na. A tɛna tuguni nin y'a taalen don. E ka nafa. Tɔnɔ Saka hakɛ to dɛ. A kɛra di? A ma kɛ cogo la ne y'i wele baasi tɛ. A kari ko mun b'e la? Awɔ a ka di fosi tɛ n na. Ou bien a ka dugu ɲɛnafin de b'i la? A ɲɛnafin tɛ n na. I ma kɛnɛya de wa? Fosi tɛ n na, n ka kɛnɛ. Ɔ mun don? Sisan baasi tɛ dɛ. Ne y'i wele i n'anw ka mɛtiri dɔ de bɔlen don i bɛ se k'o ɲɛnafin bɔ ne na. Ne n'aw ka mɛtiri dɔ bɔlen don? Awɔ. E dɔgɔ o cɛ? O ye tiɲɛ ye an ka faransɛ mɛtiri yɛrɛ de don. Han? Ouais, c'est vrai, c'est vrai. Comme il bon, mais débrouiller français là donné, c'est normal. Oh, ya, ah, baasi t'a la. N'o don ka ban a faamuna. Komi na n bɛ to k'i lajɛ a kana k'i kɔnɔ ko baasi wɛrɛ baasi foyi tɛ n'an ka faransɛ mɛtiri dɔ kun bɔra. Ah non, baasi foyi t'a la hali n'a kɛra baasi ye fɛn t'a la. I ni balima de. Awɔ, i ni balima de. Sinon e yɛrɛ bɛ ne hakili jigin ne ka ekɔliden dɔ la. Awɔ. E kun ye mɛtiri ye de. Ayi, n terimuso dɔ la. Ya ne n'ale kun bɛ fɛn bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ n ma fɛn bɔ fɛn na anw bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ de kɛ ɲɔgɔn fɛ. Fɛn bɛɛ. Walayi. O kun tɛ dɛ. Saka nin ye mun daminɛtɔla ye tuguni? Mun? E bɛ mun na? E jɔ bɛ mun na yan tuguni? O tuma n tɛ se ka kuma waliden fɛ. I bɛ kuma. I bɛna waliden to a kelen na. N ko n b'i jogo de dɔn n b'i jogo de dɔn. Ayiwa ka waliden ta ka n'o bila a kelen na ko barotigiw fɛ a b'i bolo yen sa o ni fa wulila la tile gan ne ko o ye i kun ye ne taara. O y'an kun ye Fatu. I t'i jɔ n ka kangari da ye i b'a dɔn baarakɛla min kun bɛ ne bolo yan yɔrɔ i t'o gɛn sababu dɔn n ye bere de ta o kama yan ni e ma sabali n b'e kan tigɛ yan bila yan an ka taa i ka t'i ka baara kɛ.